lundi. C'est tout au monde à vos oreilles. Tonton Lamini, abara koni manke, tonton Lamini. Tonton Lamini, abara koni manke, tonton Lamini. Lamin, Clédo Lamini Dio. Avec moi la radio Saramala, tonton Bec ma Saradela, tonton Bec Tlégue c'est fort. Alaka barika de émission, alaka barika do IRL, alaka ison ibemini, alaka ikbemini noya, tonton Lamini Foye. Lamini, aye konyu manke, tonton Lamini, aye konyu manke, tonton, aye konyu manke, tonton, aye konyu manke, tonton, aye konyu manke, tonton Lamini, aye konyu manke, tonton MBK, aye konyu manke, tonton Cheki, aye konyu manke, tonton, aye konyu manke, tonton Moussa, aye konyu manke, tonton Alifa, aye konyu manke, tonton Atete, aye konyu manke, tanti Logo. Aye konyu manke, tonton. Aye konyu manke, tonton Siti. Aye konyu manke. Ajuru ko yoro terge ko marasa be Burukina sama kalala marasa foran Kuroso maja marasa kame Denyara ne chigena macha kumrata babam Jo sokuru maja burugna hamrata babam Nebeni tozo denye marasa babam Jagi de valene sege marata babam Kilengo la brondo bilayo marasa babia Jigrani jagite malile marasa bebi Moga mi mali kale bo marasa dafo Moga mi sogoro kale bo marasa dafo Moga mi sigida kale bo marasa dafo Kono be ni jagite malile marasa bebo kila Majur bayaran dulu dunungan Allah ini ngande. Jangan ni pampai yang nyona jadi balik nyona kabu jiran. Majur jadi balik indah berenda ye indah betul male. Maka segala kurangnya ya bemanga. Jangan ni baca jadi balik sulah boleh yang ni lo yang je. Kamar rasa jurte nyakal yang jadi balik. Wajawara sigle ko maga duguna fa ma jamanu ma jagite amru doso jagite purane wala lutula tu migro to ko ma so sar ni to ma
Jinanjila dozo baye marasakam Salafu togola mamarasakam Jinapaga salafu mamarasakam Bajana bagarija mamarasakam World of Fire Mabe mamarasakam Sigida Fire Mabe mamarasakam Kurawara Japan, you're a love, Marasabara. Kopagomina, you're a love, Marasabara. Maja de Valimeter, la tête de Gurgakale. Haya do the Nigana. Maja de Validale Maradun and Nukumaja Nasella Magata Pula Magata Sunukumaja Jagatima Walla Vatima Koraga Vatima Termuta Vatima Muruto Jipan Adim Majila Moji Vasunumaja Another Allies in Kovala Jagamasangala Bangoma Kennedy Kulada Jagalabi Moga Tramatadella Ajuru for your emma to know me, Cabo was some of the two general Majas. Jagamema Samasically, you're going to get to nothing by Jamano. Jagatabala Mole, Majuru for your pocket, not now some of our laminate. Jagahawa, some of to know me, Cabo was Magahawa Musawele. Jagabila Chiba, where I was. Jinale marasa befon Kilemo la pronto bila fo marasa befon Jagi dembale nesene go marasa befon Burukina janyo mabe go marasa befon Kodoware janyo mabe go marasa befon Liberia janyo mabe go marasa befon Sefa dugo janyo mabe ko marata befo ayo kuma koroba fo ni Fode Musa Sidibe ako Sefa dugo yanzo wasani ko Sefa dugo ka damine munu ye Framali dunin damine 1962-63 kana sefo Framali be kunche 83 Sefa dugo kuma tumbi fo nga an fana kera Sefa dugo wallahi dode anyela mananya na fora ka be bo Sefa dugo dro mo hakli bi singa jigi Kodouar la voilà hakli bi jigi kata go Senegal no Sefa be dugo monna na fora ka ko ni bo Sefa dugo ibu tigi fleko na fa be femore de awake parce que an yana ka fɔ ko Sefa dugu de tun ye dugu duman ye ka tɛmɛ aga dugu ninnu fana tun ka di dɛ parce que fɛn dɔw tun bɛ b'olu fɛ yen o tun tɛ sɔrɔ an fɛ yan ko Lomé tasa Libéria tasa Saralon tasa Côte-d'Ivoire fini Sefa dugu Sidibe amba tilela Eni fa amba ndafla amba aniche amba tantibe ani ko bashita labe konyo manyo crowdu ube uyele l'avion na utara ukafena ube bashitula ganga fulla suma name foli bibolo foli bembolo foli tiba nyere ko damne foli ni foli boko la qui pangi chwala ye belebeleje o tien donc an be foli lase alameba chema na musoma be na lasana ka tasiblake anga dozo bashumunu nolu yankon nu dalakan bambulo nu ka donta uye doni twanyanzera ka munun tomo ko lu banye donc antise ka tanama tasiblako luma anyere bemba ubeyi anyere bokulo ka tasiblako be o kasroka nyene ma
fo an karamɔgɔ ɲɛ minnu bɛ nina hali sisan ka dugawu k'u ye hali bɛ ala k'u mɛn an kɔrɔ amina hali bɛ ala ka dɔnni dili fanga k'u la amina hali bɛ ala ka dɔnni dili kariya k'u la amina u ka se k'an bilasira n'ala sɔnna donc n'o bɔra yen sa foli tɔ ye kuma ne fɛ nin y'a gɛlɛma ye min tun ka gɛlɛn o ye nin ye n'i ye furu fo ka dugawu k'u ye ka ɲɛnamaw fana fo n'i ko k'i bɛ bɛɛ ta tɔgɔ ma fili bɛ kɛ dimi bɛ kɛ dɔw bɛ kɛ ko i ɲinɛna ko ka sɔrɔ ɲinama kɛ jama n'a caya don ko ka bɛɛ lajɛlen fo n'ala sɔnna ka kɛrɛnkɛrɛnnenya na bi kɔni miiri bɛ cɛ kelen na n bɛ se k'o fɔ n'o ye n taamaɲɔ numukɛni dɔ ye ne taamaɲɔ yɛrɛ kɛra numukɛni ne sigi m'olu de kɔ la n'o tɛ kelen bɛ numan bolo fɛ kelen bɛ numan bolo fɛ o bɛ ka bila la n'o ye Wɔla Karim Jabate ye k'a fɔ ka waleɲuman dɔn k'a fɔ a ye ko hali bi ko ala ka kow taa ɲɛ ka to kow taa ɲɛ ka u b'a fɔ cogo di ka sabati kɛ ka tamana mɛn guarɔ o ye dɔ ye ka tila ka nɛgɛ mɛn guantu la faro b'o dugawu k'u ye o ye ala ka sini kɛnɛya balo ɲuman ka sɔrɔ k'o sabati parce que ni nɛgɛ mɛnna guatu rɔ o ye ka baara sabati ka sɔrɔ sabati ka tamɛnɛ mɛn guarɔ o ye ka balo sinsin ka du sinsin non kan ka di sa Kolokani Modibo Traoré nka an b'a fɛ de i ka foli kɛ i ka kan de la bi ne ka kan ni n ko b'a fɔ bɛɛ t'a mɛn wa bɛɛ sigilen don kan mɔgɔw m'a faamu de ko n tɛ a fɔra ko diɲɛ den fɔlɔ numu n'o kɔni ye tiɲɛ ye bamanankan nin y'anw ta ye nka a jara mɔgɔw da kojugu f'u y'a minɛ anw na mais bamanankan bɛ yen o ye bɛɛ bɛ min mɛn ye mais aw yɛrɛ ka Kolokani ka ɲi dɛ o ye bɛlɛduguka de ye ani sigiyɔrɔ n'a cogo i ka dɔnkiliw la n bɛ to k'i a kan tɔmɔ a kɔnɔ a b'a da a b'a da dabɔkama tɛ a b'a a se mako de tɛ a tɛ se ka bila awɔ tonton Lamini an bɛ foli lase lamɛnjama bɛɛ lajɛlen kɛrɛnkɛrɛnnen k'a se faw ni baw fo an bɔkolo bɛɛ lajɛlen bɛnbaw ni bɛnba kɔrɔmaw ani an karamɔgɔw parce que n'i y'a mɛn k'i ɲɔ gɔngɔn dɔrɔn e dɔrɔn de bɛ dugu ma ni y'an sigilen kuma la bi a farala sabu de la n'i y'a su kolen sabu la a farala sabu la parce que an bɛ donsoya kɔnɔ an bɛ laadalakow kɔnɔ bamanan kɔrɔlenw ka arajo sɔrɔ fo ka na kuma mɔn ko mɔgɔw b'an lamɛn ala ni yɔrɔ siribe barika parce que o ye n karamɔgɔkɛ de ye nkɔninko sira fɛ donc n'i ko nkɔni a fɔ donso n'i ko donso a fɔ nkɔni donc ka foli lase yɔrɔmɔw ani nkɔnifɔla bɛɛ lajɛlen n'a sera min tɔgɔ n'a ma se min tɔgɔ ma ani donso den n'a ba ani lamɛnni jamakulu n'ala sɔnna an bɛ diɲɛ mɔgɔ fɔlɔw ka kɛnɛ kan maakɔrɔw ka kɛnɛ mɔgɔ ko dɔn bɛ ko bɛ dɔn tɛ k'an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka hakiliw ka a dayɛlɛ ka hakiliw la sanuya ka faamuyali kɛ nanbara donnen bɛ an ka ko minnu na mɔgɔw dɔw hakili kɔnɔ k'o sanuya k'o lajɛya k'a latilen u bolo jamana tigiw de bɛ kɛnɛ kan o de tɛ wa jamana tigiw tɛ yan jamana tigi ye donso ye a karifalen kɔni bɛ ɲɛmɔgɔw la sanfɛ nka a tigiw yɛrɛ a bɛ se ka fɔ min ma ko jamana tigi yɛrɛ o ye donsow ye k'an bɛ donso cɛman a muso donso muso bɛ yan o tɛ ba n'i ye cɛ yɔrɔ min na n'i ye fɛn min jɛma ye o muso ma bɛ yen koyi ne ma deli ka n'aw bɛ donso tulonkɛ ninnu na ne ma deli ka donso muso ye dɔn na aw ka kɛnɛ ninnu o bɛ yen donso muso bɛ dɔn na kɛnɛ kɔnɔ nka ko dɔw bɛ yen komi an yɛrɛ b'a fɔ bamanankan na cogo min na jɛ ka ɲi sagalaba ye ko dɔ bɛ yen o cɛ ka ɲi cɛman na ka tɛmɛ musoman kan a bɛ komi n'i ko kɔɲɔ tulonkɛyɔrɔ la k'i ti cɛw ye i ti cɛ caman ye o bɛ faamu a ye cɛ minnu bɛ ye o ye a fɔlikɛlaw ye o y'a baarakɛlaw ye n'o tɛ voilà donc donsow fana ta b'o cogo la donso musow kɔni welelen don u bɛ kɛnɛ kan
nga akachala mini donso muso minye parce que ni mo na obe baroke fika kuma tumarla ki nendo kuma oni nyogonche na ta obe kuma bakuruba famu ya timoro ka bakuruba di donso che kono ya furumuso fana donso ye ango fonyo ode karamo bay donso che Kolokani Modibo Fode Musa Sidibé aw bɛɛ ye donso ye aw furumaw fana ye donso de olu de an karamɔgɔw ye fana awɔ bon maintenant sisan o tɛ min bɛ marifa ta ka taa wula kɔnɔ ka sogo faga a bɛ kungo kɔnɔna dɔn ani kungo kɔnɔ fɛnw bi baro kɛ ani fofondisikanw bi baro kɛ ani sennaanimafɛnw bi baro kɛ pan kamanaw a n'olu bɛɛ bɛ baro kɛ o de ko don o musoman bɛ yen wa o bɛ o ti ban n'o caman ye hali bi a dɔw bɛ ka taa sogo faga cɛ b'a fa cogo min muso yɛrɛ b'a faga ten ka marifa d'a disi la kosɛbɛ ne yɛrɛ kɔrɔmuso y'a sogo faga ka ku tigɛ fa cɛman o ye ne yɛrɛ kɔrɔmuso ye a furu kun bɛ dugu min na o ye bɛlɛdugu dugu min ye Kolokani kɛrɛfɛ Ngolo b'a la a cɛ de ye Ngoloba Cɛnige n'i y'a mɛn yɔrɔ siri i ka dɔnkili la ko Nɛrɛkɔrɔ Sanba Cɛnige o ye Nɛrɛkɔrɔ Sanba Cɛnige muso de ye o ye ne kɔrɔmuso ye a ma sogo kuma min fɔ a kuma kɔnɔ a ka dɔgɔ a cɛ balo ne bɛ u ka dugu tigi dɔ bi a bɛ san 100 dɔɔnin i kɔrɔmuso in yɛrɛ bɛ yen a ne kɔrɔmuso a fatura sisan Ala ka hinɛ nka a caman kɔni bɛ yen minnu balo ne fana don i y'a faamu dɛ a dɔ bɛ Cɔribugu kɛrɛfɛ ko Nkiniya Nkiniya Wusumane o ba o fa tɔgɔ ye Kulukulu y'a ye dɛ Kulukulu olu muso a fana y'a sogo fa kosɛbɛ donsoya kɔnɔ a cɛ nɔfɛ kosɛbɛ Bakɔrɔ cɛ tɔgɔ tun ye Bakɔrɔ y'a ye dɛ donc a ti ban quoi a ti ban nka parce que bamanankan a kɔrɔ ka bon i b'a dɔn cogo min na i min miiri kɔnɔ i bɛ tɔgɔ kɔrɔ dɔ sɔrɔ a kɔnɔ kɔnɔ tɛ donso a cɛman bɛ yen a musoman bɛ yen a faamuna kɛrɛnkɛrɛnnen kuma la surunya n'i ko donso den n'a ba donso den kɔnɔ ye cɛ nka a ba n'i y'i miiri a kɔnɔ a tɛ se ka taa muso kɔ wala donc o ye bamanankan dɔ fana ye quoi a faamuna m'o de wala sisan ni n b'aw bolo o bamanankan in de kɔnɔ ni n tun b'a bɔ a ɲɔgɔn kɔnɔ e tun tɛ n'a fɔ ɲɛna k'a bɛ nka min b'a bali muso caman na bi hali kunu o ye muso tɛnɛmako ka ca muso tɛnɛmako ka ca wa an fana ka jate la muso de bɛ nin di du kɔnɔ maaya la muso de bɛ nin di cɛ tɛ nin di cɛ kɔni b'a ka baara kɛ nka nin dili ni den ɲɛnama bɔli o ye muso de ta ye e min b'o nin di a ka ca la a bɛ fɔ k'i kana nin bɔ hali musomaninw u tɛ sɔn u ka fɛn ɲɛnamaw faga n'u ye fɛn ɲɛnama ye a bɛ cɛmanin dɔ de wele o de bɛna faga u tɛ sɔn musomanin ka fɛn ɲɛnama faga ka tugu nin bɛ fɛn ɲɛnama yɛrɛ la donc o la muso caman u tɛ sɔn muso caman ka marifa ta ka taa k'u bɛ taa kungo kɔnɔ fɛnw nin bɔ ni daliluba t'i bolo sababu gɛlɛn tɛ a tɛ kɛ a man ca bon donc a kelen-kelennin minnu bɛ yen dɔw yɛrɛ b'u jɔ fɔ n'u tilal'u ka denko la bange mana ban tuma min o ni cɛbakɔrɔ bɛɛ kɛra kelen ye o waati la u bɛ se ka marifa ta ka taa sogo fa ɲama t'o la nka a bɛ kan minnu fɔ olu bɛ yen nka olu ye ɲangaranw ye dɛ olu tɛ manamanamɔgɔw ye dɛ o faamuna an bɛ dankun kan an bɛ maakɔrɔw ka kɛnɛ kan an bɛ dankun kan Fode Musa Sidibé bi dankun kan an bɛ dankun kan Modibo bi dankun kan Kolokani Modibo Traoré an bɛ dankun kan aw auditeurs fana bɛ dankun kan bi komi an bila dankun kan mais an ma foyi kɛ dankun in na fɔlɔ parce que n'aw taara dɔ dankun kan aw bɛ foli de kɛ n'a ye foli kɛ a b'a fɔ ko bon ko an k'an sonsori a b'aw sonsori nka an ma sonsori fɔlɔ de an jɔlen don halisa an bɛ salamalekum la n'ala sɔnn'a ma Modibo i ye dɔnkili min da sisan dɔnkili nin ye marasa de don a manasa marasa kɔrɔ ye mun de ye marasa kɔrɔ n'i ko k'i b'a fɔ donsoya kɔnɔ cɛya dɔ don a bɛɛ n'a kɛcogo marasa kolo gɛlɛn don bon n'i ko marasa c'est à dire komi n bɛ k'a fɔ cogo min na bamanankan don a kɔrɔ ka ca fo ka tɛmɛ
nga maa min bɛ k'a dɔn k'a fɔ ko jinɛ bɛɛ yan e seginna ka i jɔ ko Lamini ko n bɛ taa nin ɲinɛ in minɛ ka na sisan n'a taara jinɛ in sɔrɔ a nana den mɔ fɛn min kan ka fɔ a ye an ka laadala ko la a bɛ fɔ a ma de ko marasa mais o ye wasolon ka cas ye ko ne t'anw fɛ bilen a bɛ fɔ ko ɲankara mais c'est à dire mɔgɔw dɔw bɛ yen u bɛ se k'a différence ka bɔ ɲɔgɔn na ko n'o tɛ sigiyɔrɔ ka cogo de don i y'a faamu dɛ donc ɲankara ani marasa nin bɛɛ ye fɛn suguya kelen ye donsobaw b'a fɔ n ye fɔ cogo min na o de y'a to n tun bɛna ɲininka a ye ɲankara kuma fɔ a ko musolaka minnu ye marifa sin tigɛ ka bɔ yen ka sin bara ta k'o bɔ yen ka marifa ju da sin bara nɔ la k'olu ye ɲankara ye ɲankara fana y'a sugu jumɛn de Fode Musa ɲankara fana o fana y'a kelen in de ye ka tugu n'i y'a lajɛ kuma yɛrɛ kɔrɔ ma ɲa ye fɛn dɔ de ye fɛn min ni an bɛ se k'a fɔ hali n'an b'a fɔ tubabukan na n'an bɛ se k'a fɔ énergie ɲa bon mɔgɔ min falen don la fo ka dan tɛmɛ hali n'i y'a lajɛ hali n'i y'a tigi lajɛ e de b'i kun suli hali n'a y'a kɔ don n'e tatɔ e bɛ kan ka lajɛ laban b'i ɲɛ bɔ a la o de ye ɲankara ye a bɛ ko cɛya gundo o musoya gundo a bɛɛ dafalen don a la a ti kɛɲɛ ko ma nka a bɛ sɔrɔ si la n'i sera si cogoya dɔ la ka ko caman minnu kɛ ka fɛn minnu kɛ yɔrɔ Sidibew ye ɲankaraw de ye sisan ka tugu hali dala kuma a sumanen don kuma dɔw bɛ yen u tɛ se k'a fɔ u da la bilen kuma dɔ bɛ yen yɔrɔ tɛ se k'a fɔ a da la bilen n'a y'a fɔ a da la a bɛ kɛ o ye ɲankara ye ni mɔgɔw kamana ganna ko la a ɲankaraw de bɛ taa ɲininka ou bien u bɛ taa wele u dala kuma kelen a bɛ se ka dugu ci komi u dala kuma kelen a bɛ se ka dugu jɔ o de ye ɲankara ye o de ye marasa bon marasa bɛ fɔ voilà ɲankara fɔli fana bɛ yen marasa fɔli ɲankara fɔli o bɛ fɔ ɲankaraw de ye ani n'i taara Mande olu b'a fɔ ko janjo wula janjo wula janjo o ye donsow ta ye janjo dɔn in o ye jeliw ta ye wula janjo o bɛ fɔ o de ma ko janjoba o de ye janjoba ye o de ye janjo fɔlɔ ye o ni marasa o ni ɲankara o bɛɛ ye kelen ye wula janjoba o ye Manden bolo ye marasa o ye wasolon bolo ye ɲankara o ye bamananya bolo ye sigiyɔrɔw de y'a bɔ ɲɔgɔn ma n'o tɛ nin bɛɛ ye weleli kelen ye a donse kelen kelen bɛɛ bɛ yen cɛ bɛɛ tɛ bɔ a kɛnɛ kan n'i bɔra k'i jɔ ni Moribo ye a ka ngɔni ta ka marasa daminɛ wali ka janjo daminɛ wali ka ɲankara daminɛ a b'i ɲɛsin cɛ min na Moribo b'a dɔn a y'a wale kɛ ni mɔgɔ bɛ kɛnɛ kan min sigalen don cɛ yɛrɛ b'a ta fɔ Fode n tɛ kuma tigɛ da o ye anw bi mɔn ye ko n'o tɛ yɔrɔw ni tiladugu sanw ni tumani kɔnɔ ninnu olu ta file la i ti wuli ka Lamini sɛgɛrɛ ko i bɛ marasa fa kun i komi i ti wuli ka Fode sɛgɛrɛ komi i bɛ marasa fa kun ou bien i bɛ Ntana fa kun ou bien i bɛ ɲankara fa kun e b'i to i ka fɔlikɛ de la kasi k'a ta jama nɔ ten n'a jɔnbaga bɛ o ka wuli ka na jɔ kɛnɛ na kɔni ti mɔgɔ wele dɛ ni cɛ min b'a dɔn e bɛ se k'a dɔn e bɛ wuli ka na donc n'o y'a sɔrɔ ko ale cɛ tɛ ko muso bɛ ko a n'a ka kan a bɛ fɛrɛw yɔrɔnin bɛɛ a bɛ se ka kolonkala ta k'i sigi a kan sanfɛ k'a dɔn kala k'i waso cɛ na ale bɛ se k'a dɔn a sababu ye nin a sababu nin parce que n'i y'a dɔn i bɛ tila ka ɲininka nin nka bi ɲininkali t'an fɛ o ko n'i bɛ ɲininka e nana marasa dɔn sa i y'a dɔn ka da kun jumɛn kan i nana ɲankara dɔn sa i y'a dɔn ka da kun jumɛn kan donc n b'o yɔrɔnin fara Fode ka kuma o ye tiɲɛ ye i bɛ tɛmɛ n'a ye n'a dɔn kan ma fɔ ne m'a kan fɔ kara min ni neri min bɛ wuli nɔfɛ o ka jugu ni diɲɛ fɛ bɛɛ hali u ka bombe atomique ci la kara ni neri min bɛ wuli nɔfɛ o yɔrɔ yɛrɛ la n'i kunna jara i bɛ so sɔrɔ kɛ
ne kunna ma diya e tɛ i ka so sɔrɔ e tɛ bɔ ɲɛnajɛ e bɛ sumaya sira la i bɛ dan sira la i bɛ sumaya de wa i bɛ dan de parce que o ye ka don laban de e y'i yɛrɛ fa maa m'e fa i yɛrɛ fa mais sisan jɔn de b'i la sumaya jɔn de b'i fa jɔn de y'i si ban dɔnkili min y'a dɔn wa ou bien i y'a kɛ minnu ɲɛna ni u ma sɔn i ta in ma u y'u lajɛ i la o dɔrɔn tɛ dɔnkili n'a dangani n'a fɛn bɛɛ de bɛ ɲɔgɔn na ma fu t'a fɔ voilà ma fu t'a fɔ i komi yɔrɔ ni yɔrɔ y'a fɔ sisan i bɛ se ka taa sɔrɔ Fode Musa ni denmisɛnnin o denmisɛnnin sigi bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ a bi bɛn mɔfilɛ ni ɲɛ kɛrɛ hali n'a ye min bɛ ka kun tile ko a b'a fɔ a dabila k'i kun tile ko ka bɛn n'a ye sibantɔ in i si sera nin fɔlɔ bon fɔlɔ kungo si kun bɛ kɛ ten hali k'i kun tile ko ka bɛn ni dɔn ye ka bɛn ni marasa dɔnni ye ka bɔ ni ɲangara ye a tɛ ku i la ka bɛn ni janjonba ye a tɛ ku i la donc bɛɛ b'i sigi k'i sigi ma jɔ ka yɔrɔ ni a cɛkun de to ɲɔgɔn na sa yɔrɔ bɛ danga don ale da kola kana to donsobasu kan'i to jinɛjugu kan'i to sajugu kan'i to warajugu kan'i to n'i m'a dɔn kan fɔ voilà wolowolo kan'i to dimɔgɔ kan'i to u tɛ kuma f'u ye o n'a y'a sɔrɔ k'e m'a dɔn ni bɛ k'i bila yɔrɔ ten i ya sa surugu dɛ su tɛ kɔn lahara bon yɔrɔ min fa dɛ i yɛrɛ fa dɛ i yɛrɛ fa su de y'i ye o voilà i da sɔgɔ dɔnkili nin ma dilan gansan a ma dilan gansan wa a dɔn gansan tɛ n'i y'a wale kɛ a bɛ komi n'i bɛ taa dɔn de dege kɔfɛ tuguni parce que n'i ye marasa dɔnna yɛrɛ ye marasa dɔnni na e yɛrɛ b'a dɔn ko dɔ bɛ sen na n'a kɔrila dɔrɔn dozoden bɛɛ b'i sigi yɔrɔ mana kɛ kandan kandan a banna ko i bɛɛ b'i sigi a ti ko an na o bɛɛ b'i sigi a ti ko an si la an bɛɛ b'an sigi k'an kɛ sew ni tɔw bɛ fɔ an bɛ fileninw da an b'olu fiyɛ o dɔnkiliw nɔfɛ ni marasa daminɛna mɔgɔ tɛ fili fiyɛ a fiyɛ kɛ bɛɛ t'a fiyɛbaga ye hali minnu ye nɛgɛ sanna ye an bɛɛ tɛ se ka nɛgɛ siyan voilà hali se tacogo b'a la ko n'o tɛ n'i n'a bɛnna cogo dɔrɔn i kana filɛ ko e ye karamɔgɔ ka kalanden ye nka ko b'i sɔrɔ dɛ nka a fana b'a fɔ dɛ ko kalanden dɔnfɔli tɛ ko nɛgɛ sanna dɔnfɔli tɛ i y'a faamu dɛ e min bɛ nɛgɛ siɲɛ la ale a bɛ fɔ ko e dɔnfɔli tɛ voilà baro filɛliba jama b'a dɔn dankɔrɔba ɲasa kɔrɔ lale dankɔrɔba ɲasa kalanden dɔnfɔli tɛ a b'a kɔnɔ kalanden dɔnfɔli tɛ dɛ dankɔrɔba ɲasa wala donc o yɔrɔ do mais dɔnkili nin dilanna lawale mɔgɔw de fɛ u ye dɔnkili ma danga de k'a saraka bɔ k'a fɛn k'a ban e yɛrɛ tɛ se k'a dɔn Modibo b'a da mais Modibo ye min kɛ n'a tɛ se k'a da ale de b'o dɔn kosɛbɛ a bɛ se ka ngɔnisen wɛrɛw ta mais ka marasa ta a ye temps min kɛ n'a tɛ se k'a kɛ k'a fɔ a tɛ se k'a fɔ o tɛ o a bɛ se ka ngɔni fɔ a bɛ se k'a kuma yɛrɛ kɛ mais yamaruya de bɛ d'a ma sisan an bi don sow ka hokumu de kan ne ni orchestre mɔgɔw caman nin kɛnɛ kelen in kan kumana dɔnkili dɔw kan dɔnkili min ni mɔgɔw y'a dɔn minnu man kan k'a dɔn n'u y'a dɔn hali sini u bɛ ka jigin de u tɛ ka yɛlɛ mais u t'a dɔn k'o de don parce que bɛɛ sisan jeli ninnu ma balimalikɛla ninnu u bɛ mɔgɔw ma balima ni diɲɛ kuma sugu bɛɛ ye u bɛ mɔgɔw ma balima ni dɔnkili sugu bɛɛ ye minnu fana bɛ ka ma balima minnu bɛ k'a kɛ olu t'a dɔn u t'a dɔn parce que bi mɔgɔ ye ko bɛɛ kɛ ko c'est des histoires i ye dɔnkili nin da karisa la a diyara dɛ i t'a dan fana na o mɔgɔw de bɛ yen bi bon alors que fɔlɔ mɔgɔw ma ko foyi de kɛ gansan a kuma fɔra ne ɲɛna k'a fɔ janjon ani dɔnkili dama dama ni bi manden a dɔnbagaw de bɛ yen a fɔbagaw de bɛ yen a ka kan ka fɔ minnu ma olu de fana bɛ yen ni e t'o bɔnnaw kɔnɔ ka na n'i y'a dɔn n'i sɔnna ka fɔ i ma nɔgɔnina ko tɛ e si bɛ e bɛ to ka lanfun de dɔɔni fo ka t'i ma ko sa ka ban tayi i bɛ diɲɛ saraka bɛɛ bɔ i bɛ taa filɛli kɛ ka dɛsɛ co a ti ɲɛnabɔ parce que ko dɔnkili ninnu dilanna misiw de fagara tuma dɔw la yɛrɛ mɔgɔw de fagara ka dɔnkili ninnu saraka
n'i ka ligne tɛ i bɔnna e ta nin dɔnkili in bɔnna mɔgɔ dɔ ye e m'a kobilen ɲɔgɔnna kɛ e wulila dɔrɔn ko nafolo bɛ e kun nafolotigi dun tɛ kobilenkɛla ye e wulila dɔrɔn ko non ko e tɔgɔ ka bon bɛ e tɔgɔ bonyana jumɛn de kan e wulila dɔrɔn ko non ko e bɛ se ko la bi ko diɲɛ jeliw bɛɛ bɛ ka boli nɔfɛ ko k'e sɔnna e b'i disi gosi ko dɔnkili ninnu ka fɔ e ma e dun ma kɛ ko gɔni kɛ i ma o kɛwale kɛ i b'i lanfu i b'i jigi i bɛ don dugu jukɔrɔ doncogo t'i la i m'i doncogo dɔn i m'a dɔn k'i ye ko kɛ sisan ɲangara o marasa o janjonba o bɔlen kɔfɛ donso tulonkɛ la dɔnkili jumanw de bɛ yen tiɲɛ yɛrɛ la i man kan ka hali i bolodenkɔni kelen i ɲɛsi kelen ka bɛn n'a ye ni ka sɔrɔ a tigi m'a kɛ ni ninnu tɛ dɔwɛrɛ bɛ yen wa bon dɔwɛrɛw bɛ yen mais o kɛnɛw man ca parce que n'a fɔra ko kɛnɛw man ca kɛrɛnkɛrɛnnenya i bɛ se ka taa sɔrɔ o caman mɛrɛbɛrɛ bɛ a taalen don donsoba suko la o kɛnɛ kan kalakariw ni kalakalakariw ni fufutigɛw olu n'a ɲɔgɔnna jiw koziw olu n'a ɲɔgɔnna jiw ngɔninsen dɔw bɛ fɔ o kɛnɛ kan mɔgɔ min bɛ se ka i tile ko o tɛ bɛɛ ye o mɔgɔ bɛ yen donc ngɔni ɲangarama yɔrɔw bɛ yen a ka ca mɔgɔ caman dɔw bɛ yen mɔgɔ caman bɛ se k'o kɛ nka a bɛ woloma k'a woloma ka na peut-être f'a dɔnba bɛ to manin kelen pe bɛɛ bɛ sigi bɛɛ b'i sigi ka kelen lajɛ bɛɛ b'i sigi ka kelen lajɛ i y'a faamu mais dɔnseya ye discipline dan ye dɛ discipline si tɛ ala kama ye koyi discipline bɛ diyagoya de ye diyagoya de ye a ye dozo suko minnu fɔ nin ye ni dozoba suko ɲɛnajɛ bɛ kɛ san yɛlɛma ɲɛnajɛ bɛ kɛ n'u ye fugu tigɛ fugu ye mun ye an bɛ Bamakɔ yan Moribo n'o ɲɛfɔ ne t'o ɲɛ dɔn ne kɔni b'a yelen dɔn mais ne t'a ɲɛ dɔn bon u ye siramugu wuli daminɛ u ye siramugu wuli da bon n'o kɛra dɔn bɛ kɛ ka taa kɔ kan de dɔn tɛ kɛ ka taa ɲɛfɛ donsoba ɲangara n'u ka kalanden jolenw u bɛ don fugu kɔnɔ u kɔ kan ka fugu munumunu siɲɛ 7 u kɔ kan ne maa min bɔra ka bɛn o kɔnɔ e tɛ san yɛlɛma e yɛrɛ b'a dɔn i tatɔ don mais n'a bɛna dɔn a bɛ gabakuru ninnu ni fɛn ninnu min bɛ se ka mɔgɔ talon a b'o bɛɛ bɔ yen foyi tɛ bɔ yen a tɛ yɔrɔ fura ayi fugu ma tɛnɛ non ni si ma ba i tɛ bɛn o ayi benjugu t'i la o ne tɛ taa o dɔn bɛ kɛ ka taa kɔ kan i b'a bɛɛ k'i kɔ kan o fɔlisen minnu bɛ yen i b'i san ta k'a yɛlɛma ka taa donso ɲɛnajɛ la i t'a fɔlisen kelen mɛn fɔ ni maa min ma kalan kɛ ko n tɛ mɔgɔ mɔgɔ ngɔni kalan i bɛ sa yɛlɛma i bɛ ngɔni fɔ i tɛ s'a ma i bɛ munumunu a kɛrɛfɛ mais n'o don sera ngɔni bɛ yɛlɛma ngɔni bɛ yɛlɛma nka ngɔnifɔ bɛ dege a bɛɛ la a b'a bɛɛ dɔn a bɛɛ bɛ yiri la karamɔgɔ fɛ k'a bɛɛ tɛnɛ f'i ye k'a bɛɛ taa yɔrɔ f'i ye an ka artiste denmisɛnninw ni jeli denmisɛnninw u ye o ye u bɛ dɔnkili tanama dɔnkili da la u ye woloso dɔnkili da u ye bolokoli dɔnkili da dɔnkili minnu kan ka da u y'o da min man ka da u y'o da mais ma mɔgɔ magalen nin fɛn ninnu na fɔlɔ dɛ i b'a dɔn min b'o kɛ yan a bɛ se ka ye hali donso ngɔni nɔ parce que mɔgɔ min y'a kala kɛ ani maa min y'a ta sugu la o tɛ kelen ye kosɔn ko karamɔgɔ b'a la ko karamɔgɔya de b'a la e ma taa se mɔgɔ ma k'e bilasira fo dɔnkili yɔrɔ ka dɔnkili ye ja sugu la dɔrɔn e taara sigi ka kasɛti san k'i sigi arajo la k'i kalan de ka wuli ka diɲɛ minɛ fɛn wɛrɛ ma jire la e bɛ fɔbali fɔ i b'a fɔ i bɛ kɛbali kɛ wala ko tɛ n'i gɔra la yɔrɔ la a b'a fɔ karisa i bɛ sigi ka baara la dɛ nka n'i bɛ nin kɛnɛ sugu ka kana nin fɔ a kɛnɛ sugu nin bɛ a nin fɔ yɔrɔ de ye nin kɛnɛ sugu ye bon ne ye minnu tɔgɔ fɔ sisan karamɔgɔ t'olu la ayiwa u bɛ dɔnkili da depuis fitinin u ma karamɔgɔ sɔrɔ mɔgɔ m'u dege dɔnkili da la olu b'o de fɔ e dun ko fɛn o fɛn tigi de b'a la tigi bɛ fɛn bɛɛ la n'i ko karamɔgɔ t'i la o ye fili ye ko n'o tɛ e dara diɲɛ ka sɔrɔ a t'a ka so kɔnɔ nka i y'a sɔrɔ mɔgɔ dɔ b'a kɛ taa se o ma k'i bilasira kɛ o tɛ karamɔgɔ ye de n'e ko e tɛ gɔrɔ la k'e k'a ka di e bɛ dɔnkili ɲɛ dɔn
dansera labe ka ko la finikisɛ ni kunna kɔni n'i ma taara da jula i bɛ tɛmɛ ji o fɛ dɛ an bɛ dankun kan dankun kuma dɔ fɔ da sɔgɔ sa ni ko e ka segin ni ka taa i bɛ suba finikisɛ ni kunango n'i ma taara da jula i bɛ tɛmɛ ji o fɛ i bɛ tɛmɛ ji o n'i ma nɔrɔ daga ju la a ko wagati i bɛ taa ji o nɛgɛjuru ye 20 ni 1 funi 11 mɔgɔ 3 ɲininkali an bi tɛmɛ yɛrɛ tilenna. Assalamu alaikum. Walaikum salam Kanté, tu vas bien? Ni ka vesti filama minɛ. N'Ala sɔnna an tulo b'i la Buba. N balimakɛ foyi kɛrɛfɛ Modibo Traoré. ne bɛnkɛ ne tile. Ka n ka fulakɛ ni kanafo ndoyi Lamine bɛnkɛ a to yen. n ka fulakɛ b'i bolo yen dɛ. Donc Lamine n bɛ u ɲininka fɔlɔ mɔgɔw u tun bɛ dɔɔnin kɛ kirisi caman tun b'u bolo mais a caman sara n'u ka kilisi ye o ma di an bi mɔgɔw ma mun de la. Ne yɛrɛ bɛ se k'o jaabi. Ne yɛrɛ bɛ se k'o jaabi. D'accord n'i y'a jaabi a bɛ diya n ye mais n'u fana y'a jaabi. Buba. Naam. E ka baara ye mun ye? Ne ya. A mun de la i b'o ɲininkali kɛ. jaabi dɔrɔn. I ka baara ye min ye i b'o fɔ n ye kɛ. Fɛn jugu. Ne tun bɛ baara kɛ chemin de fer la. Bien. Chemin de fer la o tɛ wa? Awɔ. Ni den min y'a ma don i la k'i ɲininka bon. Ne fa Kanté. E tun bɛ nin chemin de fer in na n'i tun b'a kɛ tan i tɛ ɲɛfɔli kɛ n ye i ka nin baara in ka di ni ye dɛ. Awɔ. Chemin de fer gundo i b'a d'a ma ou bien i t'a d'a ma? N b'a d'a ma tiɲɛ don si la. Den 100 ni den 70 ni kelen y'a ma don i la i b'a d'a ma mais ni kelen m'a ma don i la i b'o d'o ma ka da kun jumɛn de kan? A ka gɛlɛn. Parce que sɛgɛrɛma fɛn dɔw bɛ an bɛ dankun kan dɛ. Dankun tigiw bi yan. Ne ta ye ka kɛnɛ ɲama fifa ye. N'o tɛ n'olu ye kuma kɛ sisan ne bɛ n mabɔ de. a ye fɛn tɛ ne bɛnkɛ la. I y'a faamu? Sɛgɛrɛma ko bɛ sɛgɛrɛma ko la o tɛ di ten n'a kanuya t'i la o. Kosɛbɛ. Wa secret bɛɛ tɛ di si façon dɔw ma. A dɔw f'i ka san 50 sɔrɔ dɔw bɛ taa fo san 60 a bɛ sɔrɔ ka f'i ye. Kuma filɛ nin ye nka anw ta ye ka kɛnɛ ɲama fifa Fode Musa. I ka kuma a ye ɲama fifa yɛrɛ de. Ayi a ɲama bɛ yen dɛ ne ta ye ka fiyɛ de. Kande. N bɛ Modibo fo. Ka dugawu kɛ u ye Ala ka hɛrɛ k'u ye. Amina yarabi. A fɔ fulakɛ ɲɛna ko n ɲɛ mɛnna sira la. Nka nin kelen y'i kan ye dɛ. E dun k'i kan tɛ. Sisan a bɛ se ka o jaabi tɔ fɛnkɛ mun na dɔnnikɛlaw bi san n'u ka dɔnni ye o t'a di. Yala Modibo k'a da don la. N bɛ kuma dɔ fɔ i ye min fɔ o y'a base yɛrɛ. Mais olu y'a dɔn cogo di k'a b'a kɔnɔ. N ko ɲininkali bɛ yen de. E y'a dɔn cogo di ne ni Modibo filɛ nin ye an bɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ ɲɔgɔn dɔn ne y'a dɔn cogo di ko dɔnni bɛ Modibo kɔnɔ. N'i ma don Modibo la i t'a dɔn. N b'o dɔn cogo di. N'i ma Modibo kanu i t'a dɔn. N'i ma Modibo k'i dɔ ye i t'a dɔn. E t'o dɔn. N'i m'a fɔ Modibo ye e ni ne bɛ fani ba de la. Ne ye voilà. Modibo de b'a dɔn ne Fode Musa ne ka kan ni min ye. A b'o di ne ma. Modibo de b'a dɔn hali ni y'a ɲini a fɛ. Modibo ne bɛ fɛ ka sa tutu minɛ n bolo la. A kilisi b'i da. N b'a dɔn. Modibo i tɛ n kalan la. Modibo b'a dɔn n'ale ye ne kalan o la. A bɛ ne cogoya dɔn cogo min na. A bɛ dusu dɔn. N bɛ taa sa tutu minɛ k'a kɛ tulonkɛla ye bɔlɔ la. Modibo b'o dɔn a tigɛlen don o kan. A b'a kun dɔ fɔ ne ma. Ayi a tɛ fɔ. A bɛ fɔ ne ye. I bɛ taa tiɲɛni kɛ n'a ne ye. ye sɛbɛkɛla ye. N bɛ taa tiɲɛni kɛ n'a ye a bɛ na mɔgɔw denw kin k'u faga. Donc ale ka sa tutu kilisi a tɛ fɔ ne Fode Musa ye parce que ne man kan n'a ye. Nka n'a sɔrɔ ne tun ye mɔgɔ ye mɔgɔ min ba sigilen don. Ale Modibo yɛrɛ ɲɛ b'a la ne ba sigilen don. E ye mɔgɔ ɲɛnabɔlen ye. N ye mɔgɔ ɲɛnabɔlen ye. Ni hali ni ne m'a ɲin'a fɛ. A b'a fɔ Fode Musa sa tutu bɛ nin yɔrɔ in na dɛ. I tɛna n k'a minɛ ni kilisi f'i ye. Awɔ a yɛrɛ bɛ a f'i ye ka sɔrɔ i m'a ɲin'a fɛ. Voilà o ye kanu ye. Nka ne mago b'a la Modibo sa tutu dɔ donna an ka yɔrɔ la a kamanagan b'a la an t'a dɔn an b'a bɔ cogo min na. A b'a fɔ n ye. Bon nangi kalan de tɛ anw fɛ yan. Anw t'a fɔ mɔgɔ si ma nangi kalan o t'anw ka taabolo la. Mɔgɔ de bɛ mɔgɔ ye ka dɔnni nafa ye ka kɛ i ni ka k'a fɛ ka sɔrɔ k'i ma don a tigi la. K'a dɔn a bɛ mago dilan e mago b'a la ka sɔrɔ ka gɛrɛ. N'i ye fɛn min mana d'i ma parce que mago b'a la
o ti bui kono mais i mago te fɛn min na n'o fɔra ye fɛn lankolon de o kuma lankolon de ye o e t'o jate foyi ye ko ne fa y'a fɔ n ye ta dɛ k'a bɛ kɛ tan a bɛ kɛ tan mais kabini n'a fɔra ne ye ne yɛrɛ ma. E yɛrɛ bɛ k'o fɔ ni nɛnkun min ye na fo ka ne yɛrɛ jate ne fa y'a fɔ n ye tan dɛ o kɛra ko lagosilen de voilà u b'a fɔ ten de ni yɛrɛ dɔrɔn ne fa y'a fɔ n ye tan de dɛ o lagosira ka ban o lagosira bon donc e bɛna fɛn o fɛn kɛ n'o si tɛ ɲɛ a tɛ ɲɛ ka tugu e yɛrɛ ma da la e ma filɛ foyi ye e min fa yɛrɛ filɛ fɛn ye o la kuma in kɔnɔ o de b'a to hali duw kɔnɔ dɔnni siranko bila cɛkɔrɔba n'a denw ni ɲɔgɔn cɛ a b'a dɔn ko n'ale tɛ don min na nin den de bɛ nin place nin kɛ a b'a dɔn dutigi bɛɛ b'o dɔn dutigi cɛkɔrɔba bɛɛ b'o dɔn a denw na a b'a dɔn nin musoman nin jan bɛ n kɔ la nin jan tɛ n na nin ka sira tɛna kɛ n fɛ hali nin tɛna malilɛ sa k'a saraka bɔ ye nin sara a b'a dɔn mais nin sara du bɛ nin de bolo dutigi bɛɛ b'o dɔn o de mankan bɛ duw kɔnɔ mais denw t'a dɔn denw t'a faamu voilà parce que denw hakili la k'a fɔ ka tisamantiya de nana ko bon surtout n'u tɛ ba la awɔ a fɔ ko nin muso in de denw ka o tɛ o nin de ka d'a ye mais ni muso denw de bɛ k'i intéressé a la ni muso denw de bɛ ka barika ni muso denw de bɛ k'a yira ale la k'a fɔ n'a tɛ yen don min na an b'an jɔ an jɔyɔrɔ la hali ni du bɛ lonbonlanba mais a tɛ bɔn anw ɲɛna ni muso de denw bɛ k'o yira cɛkɔrɔba la donc a bi samanden de nɔfɛ k'olu dilanni daminɛ voilà gundo bɛ f'olu de bon o kɔfɛ n'a m'a sɔrɔ a den na a bɛ fɔ kalanden de kalanden de fana ma don a la o fana de ye den ye o parce que min bɛ fɔ an ye an karamɔgɔw y'an faw de i karamɔgɔ y'i fa de donc a fana b'i jate a den de donc e mana gɛrɛ ale la k'ale barika ɲini cogo dɔ la ka fɛn cogo dɔ la a bɛ fɛn fɛn ye min tɛ fɔ a den ye kalanden yɛrɛ bɛ min kɛ cɛkɔrɔba ye hali a den t'a ka ye a b'a ka ɲɔ susu a b'a ka yɔrɔ fura a b'a muso ka lɔgɔ ci donc n'o cɛkɔrɔba sugu sara a denw b'a fɔ ko cɛkɔrɔba sara n'a ka dɔnni ye kalo a ma san dɔnni a bɛ kalandenw bolo a t'olu de bolo a t'olu de bolo wa a caman na u tɛ sɔn ka magɛrɛ kalanden na dɛ ayi u b'u yɛrɛ bonya o ma nɛgɛjuru ye 20 ni 1 fu hakili la kan tɛ kɛ jabira ou bien n'a balimakɛ fɛ ka dɔ fara a kan nin tɔ ta nin fɔra ka ban ayiwa an bɛ dankun kan awɔ i b'i kumakan kɔrɔta komi u bɛ donsow ka fɛn dɔ fɔ u b'a fɔ ko sɛmɛ donsow ka sɛmɛ voilà bon comme un petit ma ko mangutu dɔ fɔ a la ko ni dalu dɔ b'a la n'i taara kungo kɔnɔ n'a gɛlɛla k'i bɛ se ka fili sanfɛ ka yɛlɛ a kan jeleni de jeleni ne tun b'a fɛ k'a dɔn est ce que a histoire nin ça exige an kɔni b'a ye an b'a ye donsow bolo mais n b'a fɛ ka mangutu dɔn quoi si baara min ni ma da ko la n bɛ fɛ ka da ko la dɔ de ye nin ye non n dalen don a la mais ne y'a sɔrɔ yɔrɔ da kɔnɔ de o y'a ye ma da la de o sisan ale bɛ fɛ ka da la de nin bɛ kuma min nin tɛ kuma jan ye donso sɛmɛnko anw kɛra dara diɲɛ ka sɔrɔ a bɛ yen hali bi donso sɛmɛ bɛ yen o ye donsokɛ jigiba dɔ ye dɔ de ye kuma kɔnɔ parce que n'an tɛ bi la ni bi marifatigiw tɛ fɔlɔ donso don i ma donsokɛ ye kuma kɔnɔ cogo cogo i b'a sɔrɔ a ka sɛmɛnkuruni b'a k'a la anw yɛrɛ nkɔnifɔla ko sɛmɛnkalankurutigi ani jelekalakurutigi jele bɛ tɔɔrɔ dɔrɔn mais sɛmɛ bɛ taa ye donc sɛmɛ a nafa ka bon donsoya kɔnɔna na a tɛ ban a b'a kɛ so a b'a kɛ kungo mais a filɛ ka min fɔ a la nin ye o b'a la yɛrɛ de o b'a la yɛrɛ n'a chauffeur ko i ye wara gosi mugu banna i bolo wara dun bɛ ka foncer i kama i bɛ sɛmɛ fili sanfɛ dɔrɔn k'i pan k'i sigi a sɛmɛ fili sanfɛ k'i sigi a kan ou bien a bɛ marifa fili k'i sigi sanfɛ a kan a bɛ taa i komi a bɛ ye o a bɛ taa n'a ye kosɛbɛ k'a ma bɔ tiɲɛnima yɔrɔ in na a bɛ kɛ fɔ a bɛ tulon ka fɛnjugu in na a bɛ tulon ka fɛnjugu in na olu ye kabini lawala ko ye wa hali bɛ o ko bɛ yen a bɛ yen kosɛbɛ hali sini kosɛbɛ mais bonya sisan ko can sisan maninfin tɛ se a dabara la an tɛ se ka gundo mara mais i komi ne bɛnkɛ y'a ɲininkali min kɛ ko cɛkɔrɔbaw sara ni dalilu cɛkɔrɔbaw tɛ sara ni dalilu ye fɔlɔ n'a y'a sɔrɔ ne fa a tun bɛ dalilu di i y'a sɔrɔ a tun bɛ e lamini dɔn a bɛ Fode Musa dɔn a b'a fɔ ni su kora aw kana parce que a b'a dɔn ko ne teriyaw ye a kana n bɛna sababu dɔ fɔ ye
n'aw nana an saba de sigi mɛ mais a tɛ ne tɔgɔ fɔ dɛ a b'a fɔ ayiwa Lamini e ni Fode ne ko n k'o kana n bɛna nin sababu de fɔ aw fila ye bi k'a sɔrɔ a bɛ ka fɔ a sɔrɔ a bɛ ka fɔ ne ɲɛna ne tɔgɔ tɛ ka fɔ a la a fɔra ko ne aw fila de wele n bɛna nin sababu de fɔ aw ɲɛna bi parce que fɔlɔ mɔgɔkɔrɔba tun t'a den sigi ka sababu fɔ a ye a tun bɛ fɔ teriya sira de fɛ ne den terikɛ ye karisa ye donc n bɛ kisi fɔ a ye n bɛ nin fura in fɔ a ɲɛna ni fura in fɔtɔ n'i ye den ɲɛnama ye e fa de bɛ k'a den ma a kɔni y'aw fila tɔgɔ fɔ dɛ mais a bɛ ka den ne de ma a t'a di e kelen n'a kelen sigilen ma abada ayi o ko bɛ yen komi y'a fɔ i ye a bɛ seere de ɲini a yɛrɛ la tuma komi i ye siko fɔ cogo min bon ni o fɔ fɔlɔ ni filanan ni mɔgɔ tɛ fiyewu teri tɛ fiyewu dugu ma jɛ aw denw farala ɲɔgɔn kan aw taara cɛkɔrɔba fo o b'a sɔrɔ a bɛ so kɔnɔ mais cɛmancɛrɔ jiri bɛ yen loma bɛ yen a tɛ den si t'a tɔgɔ ma dɛ a b'a fɔ ko loma n bɛna nin sababu in kalifa i la bi don min ni n tɛ yen i b'a fɔ denw ye o b'a sɔrɔ denw guwalen bɛ yan u sigi mɛ baro la i fɛ den tɔgɔ ma fɔ dɛ u tuloma jɔlen don a ko loma de n'i y'a ye ko farajɛw bɛna an ka yiriw san bi yirikɔrɔw san bi ka taa c'est à dire kɔrɔ min b'a la anw t'a dɔn a ka dun kojugu voilà ko ne ta an man ka bɔ k'a ma feere ka taa yiri man ka bɔ non wariko nata man ka n'o la parce que fɛn min kalifala la a bɛ fɔ cogo min na ni ko wɛrɛ tɛ a tɛ se ka tunu a fɔra jiri min ye o b'a dɔn ayiwa den minnu sigi min o b'a dɔn donc komi an y'o yɔrɔnin bila kuma na an bɛ donsoya de kɔnɔ a bɛɛ ye donsoya dɔ ye dɛ mais toujours n'an k'an b'a fɔ cogo dɔrɔn an bɛ tile ban yɔrɔ dɔ la ten dɔw bɛ yen minnu t'a faamu u taa ni donsoya kɛɲɛ quoi ala sago jama sago sago tigi ala ye nɛgɛjuru ye 21 fo 11 Fode Musa Sidibe Kolokani Modibo Traoré u tulo b'i la allo an cɛ balimakɛ yɛrɛ tilenna awa da ko ani ko nba ani ko ne bɛ siga fila fɛ k'a ka émission lamɛn karamɔgɔ min fɔ ni den min ma da fa la o de bɛ fɛn sɔrɔ fa bolo quoi ne bangena burusi kɔnɔ ne anw faw tɔgɔma de dara ne la ne anw ka du anw se kelen wɛrɛ cɛ 20 ani kɔ ma mais ne de tun bɛ gɛrɛ o la su fɛ mɔgɔ t'u la mɔgɔ min bɛ tirabu la ne de tun bɛ gɛrɛ o la su fɛ jamanasunw fɛ ne b'u ka tɛ wuli i dansɔgɔ donc u y'u t'o la ne yɛrɛ de ne bɛ bamakɔ yan san 20 ani kɔ yanni ne ka na ne yɛrɛ de y'u ka fɛn caman sɔrɔ u b'u bolo quoi parce que bɛɛ tɛ fa tɛ den wuli namɛ d'i ma ni min y'i kanu i b'o de kanu quoi kosɛbɛ kosɛbɛ m'a fɔ donc o la n bɛ karamɔgɔkɛ ka kuma dafa o yɔrɔ la quoi i dansɔgɔ i ni ko bon an bi denw filɛ nin ye anw tɛ gindo mara hali jinɛ tun bɛ bɔ fɔlɔ mɔgɔ ye mais bi jinɛ tɛ bɔ bi mɔgɔ la bana dasiɲɛ nɔ don jinɛ tɛ bɔ mɔgɔ ye tuguni aw bɛ jamais o tɛ kɛ o karamɔgɔkɛ an tɛ gindo mara i b'a fɔ ko karisa an b'a fɔ bi de n ye kuma dɔ mɛn n bɛna f'i ye i tɛna fɔ mɔgɔ wɛrɛ dɛ e b'o tɛnɛ i ka kuma bɛ taa quoi non tiɲɛ yɛrɛ la o tɛ la i bɛ k'a fɔ min ye o tɛ mɔgɔ ye de sinon ne fɔlɔfɔlɔ mɔgɔw teriya la a bɛ gindo bɛ ɲɔgɔn ɲɛ sɛ de b'a fɔra a sisan kɔ voilà donc bi mɔgɔ ni fɔlɔ mɔgɔ c'est à dire n'u ko nin bɛ nin yɔrɔ la u b'o yɔrɔ karamɔgɔkɛ a tɛ wuli ni ala sɔnna a ma a faamuna i y'a faamuya a faamuna i den mun gɛrɛla fa la fa b'o de kanu k'a kɔnɔta ne bɛ taa sigi n faw kɛrɛfɛ golo sanfɛ o waati y'a sɔrɔ i sera ko ka taa fa la jɔnɛso fɛ ne bɛ se wuli ka d'u ma mɔgɔ bɛna kɛrɛbuda la an ka dugu kɔnɔ ne fo ka taa dugu jɛ i y'a faamuya bon ne fa ko ko ne fa tɔgɔ ma ko a bɛ taa n'a sɔrɔ ne ko e tɛ sɛbɛnni na ne ye kilisi min fɔ yen na ne bigi ni kaye ta m'a sɛbɛn n bɛ taa fura bɔ kungo kɔnɔ n bɛ n'a kɛ i y'a faamuya a faamuna voilà an b'i fo a da sɔgɔ ko ani ko ani wa ani ko an bɛ taa lafiya an bɛ na sɔɔni Mawula Duga Mawula Duga wa sɛgɛ tɛ se kasi dɔnɔ na armɛ Mali kɛra kɔrɔ Duga hey Mawula Duga wa sɛgɛ tɛ se kasi dɔnɔ na armɛ Mali kɛra kɔrɔ Duga ne y'a dara jurufɔ yɔrɔ la
Bambalango do yorola Wasolo do yorola Bila dugungo do basamune Wasega teze kashi dunona arme malikara kora Maula duwayo Wasega teze kashi dunona arme malikara kora Lebizara Srimanyalola Bila dugu Srimanyalola Nena zara Burama Kulwalila Segu kola Burama Kulwalila Segu kola Kege Balodu Lebizara Mamu Davela Wasegu kolo Mamu Daveyo Konyorangolo Mamu Daveyo Bokode Musa Siribele Marakala Musa Jagole Wasega teze kashi dunona arme malikara kora Maula Dubayo Wasega teze kashi dunona arme malikara kora Digangala bagrabadu Marisa Kulwali Yagudu Sangare Bugu Musa Trawaledu Segu Kola Pilo Balodu Segu Kolo Naman Trawaledu Segu Kolo Bagbasudu Segu Kolo Uzumananu Uzumanadu Tondanu Marakala Mola Jainu Wasega teze kashi dunona arme malikara koradwa Maula Dubayo Atoba kala ngono basedudu Mundu la turfo blodu Fuga dugu ngono badiridu Nebin zarangara mola Malikona Surasiulo Malikona Chandramulo Malikona Tuganyelo Malikona Polosilo Malikona Suforolo Burukina Surasiulo Senegali Surasiulo Kochati Surasiulo Alagina Surasiulo Parabina Surasiulo Nebin Zara Muramu Bagayala Wasega teze kashi dunona arme malikara koradwa Pode Musayo Wa pode Musayo teze kashi dunona Maula Dubayo Sokonya Tibibano Ajijane Nega Samano Malikono Ngono Valalo Bila Dugu Ngono Basamuno Birigo Ngono Bomudalo Kati Kola Segubado Akimala Mamadudu Nebeni Ngono Basenane Jigarani Solomanino Anebeni Ngono Babaye Wazomugu Sumana Jaradu Anavaji Chalenyanu Abangoni Funa Janu Itakala Fagrubanu Anebereka Urunjaninu Anebereka Urukurabanu Nenzara Sonya Jabela Nenzara Sonya Malila Nebenzara Sonya Jejela
Nevi zara sonya kosala Asonya pamarijanu Sonya kala jaradenu Wasela teze kashi dunona Arme mali kara koratu Maula Dubai ho Senguruna numudenu Nevi zara devna isala Nevi zara shaka jolola Wasolo sarandrizanu Nevi zara hawasamuna Wasolo ngone basadinu Nevi zara hawamuzala Kamala kala malada komanu Ajibrani jagite malinu Jibrani jagite muranu Ajibrani jagite manjudu Nebi zara ngono basadula Amundula mozambanu Asibelanje banu an bɛ segin ka na kumakɛso kɔnɔ nɛgɛjuru ye mugan ni kelen fo ni fu tan ni kelen ayiwa donso ka kɛnɛ de don maakɔrɔ ka kɛnɛ Fodémusa Sidibe ani Modibo Tarawele Kolokani Modibo an ye fɛn caman fɔ an bɛ dankun kan an bɔtɔ dankun kan tɛ nɔgɔya a kɛlen b'a fɔ ko ni mɔgɔ min i taara yarɔ sisan so ninnu bulon t'a si la tuguni bulon ninnu kɛra mobili garage ye n'o tɛ n'i donna bulon kɔnɔ i bɛ bɔ bulon kɔnɔ tuma min na k'i bɛ taa du kɛnɛ kan bɛɛ tun tɛ taa du kɛnɛ kan bɛɛ tun tɛ taa du kɛnɛ kan I b'a si dɔ k'i to bulon kɔnɔ a bɛɛ i bɛ dutigi sɔrɔ bulon kɔnɔ yen de kuma bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ bulon kɔnɔ yen de e ɲɛ datɔ duden tɔw kan o y'a sɔrɔ yamaruya gɛlɛn dir'i ma mais bulon in tun ka ɲi dɛ bulon de y'a bɛɛ ye o bulon ye laban de ye dunan jigiyɔrɔ don dunanw siyɔrɔ don tɛmɛsennaw siyɔrɔ don dumunikɛyɔrɔ don bulon in tun ye jigiya yɔrɔ de ye mafali yɔrɔ don kodɔn kɛnɛ de kodɔn yɔrɔ de tun ye bulon ye ni mɔgɔw sigira bulon kɔnɔ sariya de b'i kan ko dɔw bɛ yen olu kɔnnen don bulon kɔnɔ o tɛ se ka kɛ bulon kɔnɔ kuma dɔw bɛ yen olu kɔnnen don bulon kɔnɔ olu tɛ se ka fɔ bulon kɔnɔ bulon kɔnɔ kuma bɛ yen o y'a damana kuma de ye o n'an bɛ min fɔ kɛnɛma an bɛ min fɔ ɲɔgɔn ye o tɛ kelen ye ko a fɔra jaralakaw ka bulon kɔnɔ non bɛɛ b'a dɔn min fɔra o ni kuma kɔni fɔra k'a fɔra karilakaw ka bulon kɔnɔ o y'a bɛɛ ye ko kuma ko nkalon tɛ nin ye dɛ ko nin tɛ nkalon ye dɛ n'a kɔni fɔra jarala bulon kɔnɔ ka ban kɔni donc a bannen don yɛlɛma cogo ko sinsinnen de don kosɛbɛ ko kuma barikaman de fɔra nkalon tɛ tigɛ ye o mais nin bɛɛ bɔra donsokɛ de la an bɛ bulon kɔnɔ an bɛ taa n'a ye dɔɔnin ko jadi sorati lo alagina sorati lo parabina sorati lo nebi zara muramu bagayala wasaka teze kashi donona arme mali kara moradura la ka kilimanda ma ka hɛrɛw caya an tulo b'i la an bɛ bulon kɔnɔ nka mada la n'an bɛ hala duma yɔrɔ la dɛ an bɛ bulon an kɔni y'an sen don bulon kɔnɔ k'a jɔ hɛrɛ tile la an tɛ sɔnna lamina n b'an ci Bɔkari Sidibe don ka bɔ Falajɛ Sidibe ne yɛrɛ tonton b'a bolo yen nɔ n'o ye Sidibe ye Musa Sidibe ne kɔni ne a ka émission depuis a daminɛra ka na se fɔ bi ma n bɛ se k'a fɔ kɔni ne b'a lamɛn a bɛ san caman bɔ ni n ka denmisɛnninya a kɛra sababu ye ka leçon caman di n yɛrɛ ma donc hali bi ka dɔ fara aw ka émission kan ne kɔni ne hakili na donsoba minnu b'aw bolo nin ye olu ye anw ka anw ɲɛ jɔyɔrɔ ye bi an bɛ yɔrɔ min na an ka kɔrɔlen kunda an ɲɛ jɔyɔrɔ fana ye radio Kiledo ye a laseko ɲuman na nka ni olu minnu b'aw bolo n'u tun bɛ se ka laadala fɛn dɔw bɛ yen nɔ n'i y'a kɛ
a bɛ se ka anw denmisɛnninw bilasira bi fura kunda i n'a fɔ donso bɛ minnu di u ka kalandenw ma a kɔni ka d'an ye n'u bɛ se k'u da don o yɔrɔ la k'o yɔrɔ dɔw ɲɛfɔ an ye. Ayi ni ne yɛrɛ tɛ sɔn ne yɛrɛ tɛ sɔn ayi karamɔgɔkɛ ko bɛɛ tɛ di maa ye ten dɛ i bɛ tɛ téléphone na kuma ye dɛ f'i k'a kanu i k'a kanu i ka segin k'a kanu kan bi Salif Keita fo dɔnkilidala Dansɔgɔ ko Keita maninka ni tigɛ Dansɔgɔ kan de ko Simboba musolakaw dɔw ye bi don Salif la 86 u tun mako bɛ Salif la walasa ka se ka jɔ fɛn dɔ de denfaya kɔrɔ u ma lettre sɛbɛn u ma mɔgɔ ci u yɛrɛ wulila u wulitɔla ye hakili sɔrɔ ka woro 10 san ka 100 da sanfɛ u y'a san u taara Salif sɔrɔ ka woro 10 ni 100 nin di woro ni o y'a ka bonya ye 100 a ka siramugu san o la a tɔ tɛ kɔ ko ye ko Salif Keita sigira kasira a b'a kɔrɔ dɔn a ka depuis ale bɔra Manden ka na dɔnkilida bolo kan Bamakɔ yan mɔgɔ ma nin bonya façon k'a ye ne ko n ko woro 10 ni 100 fɛn bɛɛ faralen ɲɔgɔn a tɛ 140 bɔ woro 10 ani 100 woro 10 o y'a ka ɲiminifɛn ye 100 o y'a ka minifɛn ye a kasira a y'i jɔ ninnu ka denfaya kɔrɔ fo k'a yakubaya k'a se a danna a seko n'a damayira a y'o kɛ ale bɛ ka min kɛ o ka ca ni 100 ko ye ale m'o fɔ dɛ ale ko ninnu ye min k'ale ye k'o ka ca ni million ye u y'ale faga de kosɛbɛ ni karamɔgɔkɛ ko téléphone na sisan radio kan ko donsobaw ka dɔɔni di donsodenninw ma e ma woro 10 ni e ma woro ni dɔrɔmɛ 10 di e min ma don karamɔgɔ la o dɔnniya b'i nafa cogo di i bi barika sɔrɔ a la cogo di i bi sanayɛlɛ sɔrɔ a la cogo di yala i bɛ se ka mɔgɔ dɛmɛ n'o dɔnniya façon ye wa n bɛ kuma d'aw ma n y'aw ɲininka de ayiwa ko kuma ye bolomoro Fode tɛmɛna ye kɛ ni kuma ye bɛ donsobaw bolo an ye nkɔni fɔlɔ ye karamɔgɔ ni ko i Dansɔgɔ sira b'a da siramugu b'a da bon an ma min faamu fɛn bɛɛ n'a barika de don n'i ye fɛn min kɛ ka a taa a barikaya sira fɛ a dɔgɔyara cogo o cogo a bɛ nafa ɲɛ i ye mais fɛn belebeleba bɛ se ka d'i ma ni barika t'a la a tɛ foyi ɲɛ an bɛ kalan kɛ ekɔlidenw kun université la caman bɛ sara bɛ d'u ma mais caman bɛ yen aw ka ekɔliden ninnu an ka ekɔliden ninnu voilà olu de bɛ sara ou bien aw de bɛ sara bon an yɛrɛ min bɛ kalan kɛ an bɛ sara mais kalan bɛna se yɔrɔ dɔ la o ye kalanden ni karamɔgɔ cɛ ye a fila o de baw cɛ mais an ma dege tellement an ma dege barika ɲini na karamɔgɔ fɛ kalandenw bi bɔ i sigiyɔrɔ la ka taa n'i ye yɔrɔ la k'i déplacer e ka t'olu kunbɛn e b'o kɛ a ka di ye parce que u bɛ kalan de nɔfɛ mais kalanden ti miiri fiyewu ko misi natɔ don a ka essence sɔngɔni voilà ou bien n ka woro sɔngɔ d'a ma k'a sɔrɔ kalanden bi baara la o ye b'o dɔnniya sɔrɔ ka barika sɔrɔ o la cogo di o ye sisan ko ye dɛ parce que fɔlɔ ko an b'a bɛɛ fɔ fɔlɔ ko bɛɛ caman bɛ se ka kɛ sisan ayi i b'a kɛ to kumala tilen i bolo o yɔrɔ tɛ i hakili ka bon ni hakili ye i ka kunba ni ye i faamuyalen don ni ye mais n bɛ fɛ ka min f'i ye fɔlɔ ko tɛ yen voilà fɔlɔ ko tɛ yen an bi mɔgɔw de ko fɔlɔ voilà fɔlɔ ko tɛ yen dɛ mɔgɔ wɛrɛw ka ko nana ɲagami an ka ko kɔnɔ an ka ko taatɔ kɔnɔ voilà
donc an ta to an ko ma ko folo ko parce que nous nana nous takura nous ka takura amo famu ayi an ta klalana an koni brisa ɲagamelen de te i b'a fɔ ko caméléon i b'a ko non si couleur kelen foyi tana an tɛ se ka kelen ta fɔlɔ ko te ne y'a ye Moti mara de la kalanden a bi sɛnɛ kɛ a karamɔgɔ ye kalanden a bɛ taa kungo kɔnɔ ka taa yiri tigɛ a karamɔgɔ ye kalanden a b'a karamɔgɔ muso dɛmɛ finiko la kalanden a b'a karamɔgɔ muso dɛmɛ susuli la kalanden a bɛ biriki gosi a karamɔgɔ ye kalanden a sigilen b'a karamɔgɔ kɔrɔ a b'a sen digidigi a ye o ye sen de b'a bolo a b'a digidigi a b'a bolo digidigi a b'a sen digidigi a b'a bolo digidigi kalanden i da so a ma san 1 san 2 san 10 kalan tɛ dɛ fo san 15 kalan fo san 20 kalan kuma la surunyala Modibo Traoré Kolokani Modibo a sigilen filɛ nin a bi yɔrɔ Sidibe kɛrɛfɛ a ka ca ni san jeli ye a ko fan bɛ yɔrɔ min na bi ko yɔrɔ m'ale labila ko wa yɔrɔ ko k'a ɲɛ tɛ labilali yɔrɔ la donc fo ka taa min kɛ ale bɛ kalandenya de la a b'o la dan sɔgɔ o ye barika ɲini de ye o a bi ka barika de ɲini k'a don a ka dɔnniya la voilà mais n bɛ fɛ aw ka barika ni duwawu a k'o bɔ ɲɔgɔn na dɛ parce que bi mɔgɔw fililen don kojugu bi mɔgɔw t'a dɔn barika ye fɛn min ye duwawu ye fɛn min ye u y'a bɛɛ kɛ fɛn kelen ye olu kɔni bolo karisa garisɛgɛ ka dibi donc duwawu den don barika den don duwawu ni barika ni garisɛgɛ tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la mais a man di ne da aw de bɛ kɛnɛ kan karamɔgɔ ni ko n'a y'o bɔ ɲɔgɔn na tuma min na an bi sɔrɔ ka taa ni kalanden taa n'a karamɔgɔ ta ye nka o bɛɛ bɛ halisa Sidibe kɛ min ye weleli kɛ dɛ dasogani ko Fode nin kɔrɔfɔ bɛ yɔrɔ min na an man jaw dubabu ni barika tɛ kelen barika de bɛ se ka sɔrɔ fa ni ba fɛ kɛrɛnkɛrɛnnɲɔgɔn fo ka bɔ ka taa di maa wɛrɛ ma kɛrɛnkɛrɛn o ye kalandenya ni karamɔgɔya ye n'an bɔra ka taa dubabu kɔnɔ e bɛ se ka t'i sigi Sidi Modibo kaburu kunna sisan nin sera ka miliyɔn 1 sɔrɔ n bɛ taa saga di Sidi Modibo kɔmɔgɔw ma wala n'i bɔra hali n'i ye dangaden i bɛ miliyɔn sɔrɔ i ka dubabu de jaabira o dubabu sira ye ngo ni barika tiga tɛ kelen barika a bɛ se ka fɛn caman di dangaden ma mais nafa t'a la dubabu nka o de dubabu ye o ye dubabu ye mais o ni barikatigi tɛ kelen barikatigi n'i y'a ka kanafini i bɛ se ka taa sɔrɔ a jɛ ne t'a fa nka n'i y'i ni da kan k'i b'a malo e de bɛ malo faamaya t'o la dɔnniya t'o la foyi barika de y'o ye parce que a hakɛ bɛ bɔ e la parce que ni hakɛ tɛ foyi tɛ se barika la barika ye se diɲɛ fɛn bɛɛ la nka hakɛ fana de bɛ se diɲɛ fɛn bɛɛ la faamaya t'o la dɔnniya t'o la nafolotigiya t'o la nka ne bɛ se ka duwawu kɛ aw dɔ ye sisan parce que ne bɛ duwawu in kɛ kalekan de bɛ na fo n'a y'a sɔrɔ ne ma sɛgɛn yɔrɔ nɔfɛ fo n'a y'a sɔrɔ ne ma ɲɛbɔ a muso sunguru fɛ ma ɲɛbɔ a denmuso sunguru fɛ n'o se de ka jɛ o bolo ka jɛ lamini bi tile kana bin ni dɔ ma 500 d'e ma wala a bɛ jaabi koyi o ye duwawu ye a na 50 di ne ma voilà o ye duwawu ye ah ouais ça va de bien ne ma tɛnɛma ko kɛ yɔrɔ bara donc ni ne y'an gale a su a ɲɛnama o ni ne y'an gale la a bɛ kɛ wallahi parce que i ye barika ɲini a fɛ voilà ne y'a barika ɲini a fɛ mais ne bɛ se ka duwawu kɛ mɔgɔ ye yɔrɔ kosɔn a bɛ mina donc duwawu ni barika o tɛ kelen ye o non o tɛ kelen ye i y'a faamu dɛ a faamuna Fode Musa cɛkɔrɔba bɛ yen cɛkɔrɔba tun bɛ yen a fatura a ma mɛn fɔlɔ ko ale tɛ den danga a tɛ dugawu kɛ den ye ko dugawu b'a ta fan dɔ danga b'a ta fan dɔ a banna a tɛ den danga a tɛ dugawu kɛ den ye kuma bɛ kuma makun yɛrɛ fana bɛ kuma dɛ voilà kɛwale b'a yɛrɛ kɔ voilà a ɲumana a jugumana a jugumana dugawu b'a ta fan dɔn a kan ka taa den min nɔfɛ danga fana b'a ta fan dɔn a kan ka taa den min nɔfɛ ale t'i sigi k'a b'i danga an ka cɛkɔrɔba ka kuma kun y'o ye bon n'i y'o bila i hakili la k'o lajɛ i b'a dɔn k'a fɔ a ma besoin ale k'a fɔ o
diɲɛnatigɛ ko fo barika ka sɔrɔ a la. Voilà, n'i ye barika ɲini a ma bɔ a ka fɔ ala ka barika don i la, ala ka barika don i la, ala tɛ barika don i yɛrɛ kɛwale de bɛ barika don i la. Fo k'o fana fɔ bi denw ye minnu bɔ o bɔ u ka musokɔrɔba b'a fɔ n den ala ka barika don i la. Barika bɛ san de. O tɛ barika don a la. A tɛ nin la. A b'a san. I b'a san de diya n'a goya k'a ka di ye i b'a san a man di ye i b'a san i b'i to yɛlɛ la k'a san i b'i to kasi la k'a san ale bɛ ɲini de ale tɛ di mɔgɔ ma. A tɛ di fɛn tɛ a t'ale yɛrɛ ale musokɔrɔba min b'a fɔ a t'ale bolo a t'ale bolo mais a b'ale la e de bɛna minɛ barika a b'a la de i bɛna minɛ wa a ti minɛ ten fana ale tɛ se k'a d'i ma. Barika bɛ san sigi kuma bɛ k'a fɔ cogo min na n dɔn bɛ ka dɔ bɛ yen a tigi a taara se an ka karamɔgɔ dɔ ma n'o ye Sufiya Adama ye ko a ye jinɛ dɔ tɔgɔ mɛn Senegal gun kan a b'a fɛ ka taa nɔfɛ est-ce que a bɛ se ka taa wa a tigi b'a fɔ na cogo min na Sufiya Adama y'a fɔ a ɲɛna yanni k'a fɔ k'i bɛ taa Senegal jinɛ nɔfɛ suta dunun bɛ yan o tuma mun de b'o la. Ko a tigi ko ale y'a Sufiya Adama ɲininka est-ce que jinɛ bɛ sɔrɔ a ko i k'a kɔrɔbɔ n'i ye cɛ i b'a lajɛ o a tigi b'a fɔ cogo min na ale y'a lajɛ a y'a sɔrɔ fɛn min bɛ yen a de taara se ka to lakile Adama ye fɛn min bɔra a kɔnɔ n y'a dɔn a bɛ aw gundo de bɛ ale ni sigifɛnw ni Adama de ni ɲɔgɔn cɛ nka ni majigi ni bonya yɔrɔ dɔw bɔra la a tigi b'a fɔ cogo min na bonya yɔrɔ dɔw bɔra la o bonya de bɛ ɲini Sufiya Adama fɛ kɔnɔ tɛ tangi ni m'o bonya kɛ Sufiya Adama fɛ jinɛ ninnu u tɛ sɔn k'i nɔmina donc n y'a kuma bila kuma na k'a dafa n'o ye i komi barika a fɔra cogo min na a bɛ san de n'i m'a ɲini t'a sɔrɔ an bi dankun kan nin k'a yira an balimakɛ la k'a fɔ a mana d'i ma cogo cogo n'i m'a minɛ ni barika ye i b'a ye dɔnnikɛla dɔw bɛ fɔ a minɛ ni barika ye n y'a minɛ ni barika ye donc ɲɔ tɛ a tɛ fɔ n y'a minɛ ni dugawu ye ayi a minɛ ni barika ye n y'a minɛ ni barika ye donc o kɔrɔ de ye k'a fɔ fɛn mana k'i bolo cogo cogo i mana kɛ faama ye cogo cogo ni barika t'i ka ko la i ye mɔgɔ lanfuru i ye faama lanfulen de ye i mana kɛ minisiri ye cogo o cogo ni barika t'i ka ko la i ye minisiri lanfulen de ye an bi Dragon fo nin yɔrɔ in na Dragon de ko barikatigi ni duwawuden i y'a faamu ko nafolotigi bi tɛmɛ sɔgɔmada fɛ a n'a ka miliyɔn a bɛ tɛmɛ barika ni duwawu bɛ mɔgɔ min kɔ a bɛ tɛmɛ o sigilen na dɔrɔmɛ 100 b'a bolo ale n'a ka miliyɔn bɛ tɛmɛ fanya mobili kɔnɔ furu a b'o to k'a tɛmɛtɔla wula a segintɔla wulada fɛ a b'a fɔ barikatigi ni duwawuden min sigilen a tɛmɛra ka 100 min bolo k'a fɔ a b'a fɔ ɲɛna ko ka 40 sing'a ma dɛ ale dun tɛmɛr'o la ni miliyɔn ye sɔgɔmada fɛ wulada fɛ a tɛmɛtɔla bɛ 40 minɛ o ka 100 la o bɛ kɛ dɔnni tɛ sɔrɔ manamana la a bɛ ɲini de hali tubabu kalanjɛ nin f'i k'a sɔrɔ ni barika ye bi ekɔlidenw dun tɛ mɛtiri bonyala u tɛ mɛtirasi dɔn u ka sira tɛ directrice fɛ u kɛlen bɛ ka ninnu bɛɛ k'u filanw ye f'u b'u kunbɛn kariw la k'u neni k'u tɛgɛ ci u tɛgɛ mɔgɔ min bɛ k'a ka dɔnniya bɔ a kunkolo kɔnɔ hali n'a bɛɛ sara de a barika dɔ b'a ye a duwawu dɔ b'a ye a baraji sɛbɛnlen don a ye fana parce que a ye fɛn dɔ de kalan a bɛ k'o bɔ a kunkolo kɔnɔ k'o d'e ma hali ni gouvernement b'a sara hali ni gouvernement de bɛ k'a sara e ka kan ka fɛn min bɛ ka di e ma hali ni e bɛ ka école in de sara mais dɔnniya min bɛ ka don e kunkolo kɔnɔ e tɛna se k'o sara sɔrɔ fo diɲɛ fara lahara donc o dɔnniya ni minɛ ni barika ye k'o tigi bonya i k'o karama i k'a majigi k'a ye o yɔrɔ tɛ o yɔrɔ don kuma bɛ mɔgɔ min bɛ k'a jeni ye so kɔnɔ n'i bolila ka bɔ n'i seginna ka na i bɛna sɔrɔ daraka mɔlen don dɔrɔ fana mɔlen don sura fana mɔlen don i ka finiw kolen don u jɛlen don i ka sokɔnɔ furan dɔ a jɛlen don k'e t'o barika ɲini nɛgɛjuru ye 21 ni 1 fo ni 11 an bɛ dankun kan yɛrɛ tilenna somɔgɔw bɛ di baasi tɛ lamina ce nba ko dossier tɛna ba pourtant sɔrɔ ko ni wa aw ka baro in ka di kojugu ne yɛrɛ ne ye manden ka ye ka bɔ kangaba jula fundo ayi a ka nɛgɛjuru y'a sɔsɔ
Negetru muga quand même maninga ifo funi futan gele manga u fo rotea angu fo ayi ngongra muga we maninga we manga te fula sa uni soro ya o allô oui comment bibolo manche ne amatraure kaboso gonko lamini ka foli dima Chero ne a fi ngo général kuma menare oh si ça le beau général placé de là ayo na la sana ne ka foli be ankramo modbo dazogo ankramo sibe o de sibe dazogo ere bai nzoye nzoya dazogo antayani lobi rebe sampiuro la ani samana bi tabarkala ala ka shini kana di aw be kuma min kambi ngayi ngali be rodola mo jumaw yamariale ndo kata dankundo oni fana kuma in kuluma yoro be fen min kan no ye abafo makto kana bo discipline manyine ankara mako fode be ani muriwo ukan wala anyi ko sobe bawo anga mo ya mo ni finya bima ambuti aji kerala ali ferujité rompoiti be dan kuma roya nala sana vraiment ka foli dauma nala sana laka shini kenada amina ya rabbi laka hamina ko be amina ala ko domne fudim sa siribe ay ngin ngali minke aywa aye min fo dankuna boli donzo betita dankuna marfatigi betita dankuna anga fo chukola marfatigi betita dankuna ni e mabo dankuna e kramago mataniye ke ka chefaga ke bulo dol a don chukola e bi se ke shike donzo ya kono donzo no fe yala la mais na foranga ta dankuna domi e be dansra e be to jirini koro yoro janfe ku kolile ku ka kola nga etse ka gere katugu e gere yorote e re to ma foi e foite dankuna donc etse ka gere o dankuna wa etse ka gere o dankuna chugomi etse ka gere dankun shilati foi bolo ka do anye a sirakfe bon ni bolo dona sirafe dankun kelena karamogo bila e be dozo ya kono e bi jate dozo denw fe i mana ta fan o fan ni dankun baara be e bi se ka gere o la e bi sendo ala katugu e b'a ɲɛdɔn a ɲɛfɔri ye e b'a gundo kɔnɔ e ni karamɔgɔ aw bɛɛ bɛ gundo kelen kɔnɔ o y'o yɔrɔ ye bon min ye discipline yɔrɔ ye dozoya discipline ye jagoya ye jagoya do a jagoya ma yɔrɔ ye min ye kasoladon t'anw fɛ yen koyi wa hali bɔgɔli tɛ yen donsoya kɛnɛ kan ayi k'a fɔ n b'i bugɔ k'u tɛgɛ fa i la ayi u t'u tɛgɛ fa i la nka e yɛrɛ b'a dɔn min bɛ yen i yɛrɛ b'a dɔn min bɛ yen ko min bɛ yen n'a fɔra e ye karamɔgɔ y'a f'i ye ka n'a kɛ hali ni karamɔgɔ t'o kɛnɛ kan n'i y'o kɛ n ko karamɔgɔ wɛrɛ de b'o kɛnɛ kan u b'a la tɔ i la min kan ka k'e la o bɛ k'e la o kuma kɔnɔ o est-ce que o de ma tiɲɛni barika bonya bi tiɲɛni barika bonyali ba yɔrɔ dɔ y'o ye parce que ko la tɔn tɛ yen ɲageli tɛ yen k'a latɔ i la k'i ɲangi o tɛ yen dankun t'a to i la voilà dugu dasiri t'a to i la du dasiri t'a to i la voilà n'i y'a kɛ i b'a y'i ɲɛ la sisan nka mɛ ko n b'i ku tigɛ sisan ku tigɛbaga dɔgɔyara polisiw de bɛ mɔgɔw ku tigɛ sisan juges de bɛ mɔgɔw ku tigɛ gendarmes de bɛ mɔgɔw ku tigɛ ou bien kasoladon i ku bɛ tigɛ yen bon o dun tɛ kɛla wagati bɛɛ nin dun tun ye tout de suite i y'a kɛ tout de suite n y'o kɔrɔmasurun kɛ i b'a ye n'i donna sotarama kɔnɔ sotarama ka di dɛ sotarama kɔnɔ non n'i b'a deli ka don sotarama kɔnɔ to ka don sotarama kɔnɔ non sotarama ye c'est à dire minnu bɛ kalan don sotarama ye kalanmayɔrɔ belebeleba de ye
dɔw de ka lakɔlɔsili ta ye mɔgɔ mɔgɔ n'i bɛ lakɔlɔsili kɛ ka ɲɛ don sotarama kɔnɔ ban i ka bɔ a tayɔrɔ i ka taa se a bilayɔrɔ la i bɛ min faamu a kɔnɔ a ka jugu ni université kalo kelen dɔɔnin ye wallahi a ka jugu n'a ye i bɛ maliyɛn yɛrɛ dɔw de la sotarama kɔnɔ cɛkɔrɔba minnu bɛ na i n'a fɔ dɔnnikɛla minnu bɛ don i bɛ taa sɔrɔ u donfini ni tɔw si donfini tɛ kelen ye mɔgɔw b'u gun parantigɛ b'a fɔ bɛɛ ma heyi fara ɲɔgɔn kan nka a t'a fɔ olu ma abada ni heyi fara ɲɔgɔn kan ayi a tɛ bɔ a da a b'a fɔ a y'aw pousser yan fɛ mɔgɔw b'u pousser i b'a ye tunkɔrɔ min gunnen don fini façon bɛ min kan na ni min gunnen don la a bɛ ko bɛɛ k'a kan n'i gun o la a tɛ maga la diɲɛ la furajɛni kɔni bɛ tu non c'est à dire que mɔgɔ lafiyalen sotarama kɔnɔ o tɛ saba ye naani ale ka passe bɛ sara bɛɛ ɲɛ i b'a ye cɛkɔrɔba ka fɛn nin ka passe filɛ dɔ b'o di yɔrɔnin kelen ayi mɔgɔ min b'a di a bɛ mɔgɔ saba fo parantigɛ b'a fɔ a y'a sara la o a y'a ka passe sara non mais donc o bɛ mun de yira ne la c'est à dire mɔgɔw bɛ fɛ ka mara koyi mais mɔgɔw bɛ se ka mara yɛrɛ marabaga de tɛ mɔgɔw la voilà les gens veulent mɔgɔw bɛ fɛ ka don mara kɔnɔ yɛrɛ denw bɛ fɛ ka don denw baw ni denw faw bɛ fɛ ka don mara kɔnɔ mais jɔn de bɛna mara kɛ marabaga tɛ yen donc bɛɛ b'a yɛrɛ ma ten bɛɛ bɛ fɛ ka taa taabolo dɔ kan mais jɔn de ye ɲɛmɔgɔ ye diɲɛlatigɛ ko bɛɛ la fo ɲɛmɔgɔ ka sɔrɔ mɔgɔ la mɛnɛmɛnɛw ɲɛmɔgɔ bɛ mɛnɛmɛnɛw la a b'a la tigiɲɛw i ma ye ni fɛn n'i ye i bɛ don n'u ye ɲɔgɔn kɔ ka taa ni ɲɛmɔgɔ perturbera dɔrɔn a bɛ ɲami i bɛ se ka ran bɛɛ ɲagasalen dɔrɔn ne bɛ to ka n sigi ka to k'u filɛ sɔrɔ fo ka sira sɔrɔ n'i ye kala bila ɲɛmɔgɔ ɲɛ i b'a ye tonkɔrɔ ninnu bɛɛ bɛ perturber mais ni ɲɛmɔgɔ ye sira sɔrɔ dɔrɔn i bɛ u ka don n'u ye ɲɔgɔn kɔ bɛ taa adamadenw bi ten bi Mali bi ten nka qui peut diriger ayiwa kuma filɛ nin ye ni ko minɛna tigiw la a bɛ kɛ bɛɛ kɛ i ta kɛ ye n'o tɛ sotarama kɔnɔ mɔgɔ ninnu kɛlen bɛ ka mɔgɔ dɔw bonya koyi ala ka hakili ɲuman d'an ma yɛrɛ tile la allo oui bonjour a ni ce bon comme aw tun bɛ bulonko kuma la o ne denmisɛnnin ma k'an to san 10 comme ça. Bon, comment on appelle, ne père territoire nana, ale kun bɛ bulon kɔnɔ, comment ni père kun bɛ kɛ yen nɔ, u bɛ baro kɛ. Ale ye ne wele ko ne kana ji d'a ma, o y'a sɔrɔ an taara vacances la village. Ne ni samara donn'a kan. Bulon kɔnɔ bon, ne m'a dɔn kojugu ye quoi denmisɛnninya. A pɛrɛnna ne kunna ko ne ni samara donna bulon kɔnɔ tugun k'a bɛ n jakalimɛ tigɛ. Hali sini a kuma bɛna bila mɛ n t'a dɔn jakalimɛ ye fɛn fɛn. Kami de ta k'a yɛrɛ la quoi. Wallahi. Tɛ jakalimɛ in kɔrɔ dɔn quoi. Janga yɛlɛma. Janga yɛlɛma. Janga yɛlɛma ye mun ye? Janga yɛlɛma ne bɛ. Janga yɛlɛma ye mun ye? Non ko jakalimɛ ko n b'i jakalimɛ. O de ye jakalimɛ ye o. Janga yɛlɛma. Dalateliya de y'a kɛ jakalimɛ ye. Janka yɛlɛma. Ne ma dalateliya kɛ o je ne sais pas. Non i m'a faamu. Fɔlɔ mɔgɔ kɔrɔ mɔgɔ kɔrɔ kun bɛ nɛnini kɛ ka sɔrɔ a ma se wada nɛni ma. Oui mais i jɔ dɔɔni parce que bamanankan bi fɔ Bamakɔ yan nka bamanankan kɔrɔ dɔnnen tɛ mɔgɔ caman ɲɛna k'u bi fɛn dɔ kɔrɔ dɔw t'a dɔn an bɛɛ b'an kunfɛ ten mais mɔgɔw bɛ maloya fana ka ɲininkali kɛ bɛɛ ko k'ale b'a dɔn bɛɛ t'a dɔn ne ko ko dalateliya de b'a kɛla jangalimɛ ale ko k'ale ma dalateliya kɛ ale ko tɛ o ale ko tɛ kuma yɛrɛ de yɛlɛmana ka kɛ ten janka yɛlɛma jakalimɛ n t'a dɔn ni y'a faamu. Oui, bon, mais comme a kɛra burusi kɔnɔ a ma kɛ Bamakɔ yan dɛ. E tɛ san ka di ya? E m'a fɔ san wa? I ma san pour non, c'est fait dans la région de Kayi. A bɛɛ ye kelen ye o. D'accord, janka yɛlɛma ye mun de ye? Modibo. Ayi tɛmɛna e dan sɔgɔ i ni ko. Bon, janga yɛlɛma n'i y'a mɛn ko janga yɛlɛma c'est à dire mɔgɔ i bɛ don ko la n'i ma don ni basigi ye. Bon u bɛ se ka f'i ma bamanankan la janga yɛlɛma parce que e bɛna an bɛ diɲɛ de kɔnɔ kana n'a yɛlɛma ka k'i sago ye
bulon ye kɛcogo dɔn yɔrɔ de ye danbe yɔrɔ de don e bɛ se ka n'a yɛlɛma cogo jumɛn k'a k'i sago ye o ye janga yɛlɛma de ye n'i ko janga yɛlɛma a kɔrɔ ka ca quoi donc dalatɛliya a bɛ se ka jakalimɛ ye ka sɔrɔ janga yɛlɛma ye komi Fode y'a fɔ cogo min na quoi e bɛ jumɛn de fara kan ne bɛ min fara kan Modibo y'a kun tigɛ o fɔlɔ mɔgɔw b'i nɛni ka fɛn bɛɛ f'i ma mais sara ma kɛ ni direct ye i n'a fɔ sisan taw n'a mun b'a bɔ da la i fa ta ni voilà u ti lafiya n'o ma fɔ u ti lafiya bon n'i y'a ta ko i b'a a kɔrɔ jigi kosɛbɛ kun jumɛn na mɔgɔ b'i jan i y'a dɔn o yɔrɔ ka jan dɛ kun jumɛn na mɔgɔ b'i yɛlɛma o de ye jakayilimɛ ye donc i cɛya ni musoya de fɔlen fili ye nin ye k'a sɔrɔ a tɔgɔ ma fɔ ni i cɛya ni musoya de fɔlen fili ye ta ni ko musoman ma n b'i jakalimɛ tigɛ e y'a musoya de fɔ o Allah ni ko cɛman ma n b'i jakalimɛ tigɛ i y'a cɛya de fɔ o hakili la karamɔgɔkɛ a tɔgɔ fɔli ma nɔgɔn karamɔgɔkɛ sɔnna hali ne yɛrɛ sɔnna an bi dankun kan an bi mɔgɔ kelen ta n mako bɛ sogow de tɔgɔ la bi fofo disikan pan kamana tɔrɔn jukan ani mu ani a ka ca pan kamana ni fo disikan bon ani sogo duguro nɛgɛjuru ye bugan kelen fudi futan kelen makɔrɔ ka kɛnɛ don donsow tulo b'i la yɛrɛ tilenna baasi foyi tɛ somɔgɔw baasi t'an na alhamdulilah an bɛna ne ni ka jumɛn sa kuma b'i bolo karamɔgɔkɛ ka foli don a ye kuma minnu fɔ siga foyi t'a la mɔgɔ bɛ ko ko la diɲɛlatigɛ la barika ɲini o ka fisa bɛɛ la ne ka foli kun don a diyara n ye i ni ko i dansɔgɔ i ni ko ayiwa Fode Musa Sidibe marifa b'i bolo i tɛ se ka don kungo kɔnɔ k'i bɛ taa bonni kɛ a sogo damadamani bɛ yen n'i m'olu tɔgɔw dɔn a bamanankanama na o ye diyagoya ye n'o tɛ an bɛ bisinin dɔ bisinin de ye o dun ye tubabukan de ye hakili la o ye tubabukan ye nka o la yɔrɔ bɛ n'i ka sogo wele tɔgɔ don o bɛ danfara don kow ni ɲɔgɔn cɛ segukaw bɛ sogo dɔ wele tɔgɔ dɔ la n'i bɔra segu ka taa Kayi fan fɛ a bɛ yɛlɛma a bɛ yɛlɛma donc fo mɔgɔ minnu bɛ k'an lamɛn o k'a dɔn k'a fɔ o yɛlɛma b'a la dɔw bɛ n'i ko sisan ko ngorongo i ko segukaw ma ko ngorongo segukaw b'a dɔn ye min ye o a b'a dɔn mais n'i ma fara ka taa fɔ Kayikaw ye ko gorongo olu t'o dɔn u b'u sigi k'u kɔnɔrɔ miiri kosɛbɛ mais n'i ko sa tutu u b'a dɔn ye min ye gorongo de ye sa tutu ye donc a bɔlen don ɲɔgɔn na quoi donc n'i ko k'i b'o kuma sinsin o kan i laban na mɔgɔ caman bi to u bɛ ɲagami a kɔnɔ donc Bamako dun ye bɛnkungo ye Kayi bi yan Kulukɔrɔ bi yan Segu bi yan Moti bi yan Tɔnbukutu a ka ɲi olu yɛrɛ de k'a fɔ an k'a fɔ sisan ko Kobara Karacheur Segukaw k'a fɔ weleli kɛ k'a fɔ anw b'a fɔ a ma tan Kayikaw k'a fɔ an b'a fɔ a ma tan fɛnw b'a fɔ an b'a fɔ a ma tan o de an bɛ se ka ɲɔgɔn faamuya o de hukumu kɔnɔ sisan mais ɲɔgɔn tɛ ni ne ye ta fɔ ou bien Modibo y'a ta fɔ Modibo bɛ dɔw fɔ cogo dɔ la hali ne yɛrɛ n'ale cɛ an tɛ ɲɔgɔn faamu an t'a dɔn sogo kelen a bɛ ka cɛkɔrɔbaya de kɛ na nin yɛrɛ sisan e bɛ min dɔn e b'o fɔ bani a bɛ ka cɛkɔrɔba fɛrɛ n y'o bila nɛgɛjuru ye mun a ye cɛkɔrɔba fɛrɛ kɛ na yɛrɛ tilenna so kuma b'i bolo an ka i ka wa fɔ ko kurungofɛn quoi gorongofin awɔ ayiwa n'Ala sɔnna o faamuna nɛgɛjuru ye mun a bɛ faamu yɛrɛ tilenna bamanankan min don i bɛ ka fɔ tɛ cogo min na a ka ɲi quoi awɔ kuma b'i bolo allo
nɛgɛjuru ye 21 fonifu 11 an tulo b'i la kuma b'i bolo yɛrɛ tilenna. Allo, salamu waleykum salam oui hein andaw tilenna di baasi t'an na somɔgɔw bɛ di baasi t'an na aw ka bi baro a taara anw jigi sira fɛ parce que diɲɛ bɛ cogo min na bi na ko caman bɛ yen nɔ mɔgɔ caman m'a faamu quoi duniya tɛ se ka sɔrɔ ɲininkali la ten duniya i b'i ninkun de di i bɛ taa duniya ɲini très bien i dan sɔgɔ n'i y'a ye donsoya yɛrɛ cayara sisan mun de don mɔgɔ de bɛ n bolo n bɛ marifa sa a banna o b'a fɔ ko o ye donso ye kosɛbɛ o ye marifatigi de ye n'i y'a ye sofɛri fana cayara sisan mun nana n'a ye auto école o de ye sofɛri caya sisan n'o tɛ fɔlɔ sira tun t'an bolo mais accident mun bɛ kɛlɛ sisan o ɲɔgɔnna o tun tɛ gɛlɛya o waati sofɛri kɛmɛ bɛ yen sisan nɔ ni mobili sanfɛ ka d'u ma u dan de ka vitesse dɔ k'u sigi mais montagne na ni vitesse de bɛ nin yɛlɛ nin vitesse tɛ nin yɛlɛ u t'a dɔn i y'a faamuya wa ne kɔni b'aw fɔ ka waleɲuman dɔn ni ko ni bɛ dalilu ɲini ko n'i bɛ taa parantiya de kɛ parantiya dun tɛ mobili parantiya dɔrɔn ye ayi non voilà i bɛ taa parantiya de kɛ i b'i ka patron sago de fana kɛ mais sisan ni bɛɛ de préféré b'o sisan nka kɛ fɛn ye joona an b'aw fɔ ka waleɲuman dɔn na ni ko Fode Musa Sidibe an bi mɔgɔ 1 2 3 ta an bɛ sɔrɔ ka taa hakilila marakalakaw u ka ɲɛnajɛ belebele u bɛ sogow la bɔ ɲɛnajɛ min kan i bɛ se ka dɔɔni fɔ an ye o la yɛrɛ tilenna oui n balimakɛ oui an tile n b'a ni ce bon a ye nɛni kuma dɔ fɔ ne bɛ fɛn dɔ ɲininkala kɔnɔ an fɛ bobo fɛ e ti sin a fɔ mɔgɔ ma e ye nkalon tigɛ i b'a fɔ ko a tɛ se kɔra ka ji ta a tɛ se kɔra ka ji ta a tɛ se kɔ la ka ji ta voilà a y'o fara dɔ kan an y'o fara kan nka ne tɛ bɔ kan fɔ dɛ ayiwa tere na se ayi ale tɛ Anzuni ye dɛ ale tɛ Anzuni ale ye Yaro de Yaro tere nare ma ye bio ne juru ye allo oui n balimakɛ kuma b'i bolo n'u la yɛrɛ tilenna somɔgɔw bɛ di baasi t'an na kɔri baasi t'a la ayi baasi foyi t'an na n mɛnna k'aw sɔrɔ n b'a émission lamɛn kosɛbɛ ko mɛ Moribo fɔ a tulo b'i la ne yɛrɛ ye Yɔrɔ Siribe kɔrɔkɛ Tumani mun banna Kati o denkɛ ye ne ye Ala ma dɔgɔnin ye i dan sɔgɔ sa Singo i dan sɔgɔ baasi foyi tɛna Siribe anba bɔ Musa ninnu samu ka kɛnɛ baasi foyi t'u la ni masa solo ninnu baasi foyi t'u la baasi kɔni tɛ baasi foyi t'u la a bɛ foli fɔ dalagaka bɛɛ o bɛɛ b'a mɛn i dan sɔgɔ min fɔ ma ko yan bi ko kabatigɛ daminɛ Moribo k'i ka taa k'u ka ɲɛsigi ko diri k'u ka ɲɛsigi kosɛbɛ ko mɛ ko n tɛ sosogo dun dɛ ale b'a kɛnɛ ɲimi dɛ a tɛ nin sen bɔ a la n'ale ni alimata satigi y'a mɛn ko anw ni Yɔrɔ bɛ taa wasolo dɔrɔn u b'u kɔnɔ k'u ka jɛ parce que ni Yɔrɔ tɛ u tɛ sogo dun quoi yɔrɔ dɛ n'Ala sɔnna Moribo an bɛna ɲɔgɔn ye kɔfɛ n'aw bɛ émission bila k'i ka numéro di d'accord problème foyi t'a la n bɛna si fɛ Jelibugu la don dɔ la ni Ala sɔnna ma a bɛ diya n ye kosɛbɛ Siribe an b'i fo Ala ka bolo mɛn baara in na n bɛ tonton Lamini fo a diyara n ye ka Siribe fana fo i dan sɔgɔ ka nugo ma a ka émission ye Afrika Bulu la an b'u ye hors thème na k'a ka jija kosɛbɛ n'Ala sɔnna ma an b'aw kɔ an ni ce k'an bɛ Papu fo kosɛbɛ k'a ko ma ko n ka maninkaw ye k'a to yen maninka fɔyɔrɔ tɛ yan ye Papu dun sigilen bɛ sisan n'a ka mɔgɔw tulo b'an na ko maninkaw tɛ fula kɛnɛ min ayiwa marakala sogolabɔ bila ko tɛ kunun kow don kana se bi ma Ala k'a kɛ furutututututu u bɛ an benbaw ka ko de kan u ma ɲina u b'a kan marakala sogolabɔ hali marakalakan minnu bɛ yan surtout Jikɔrɔ ni Para Turukabugu la yen Goudron da la ye Papu yɛrɛ ka magasinw kɛrɛfɛ yen
olu b'a kɛ sango san u bɛ tɔn ɲɛnajɛ kɛ u bɛ fɔliba kɛ u bɛ sogow labɔ u bɛ dugu ɲɛnajɛ dugudenw bɛ ɲɛnajɛ bɛɛ bɛ taa so u b'a kɛ sango san ɔ sogolabɔ nin bɛ dɔ f'an ye a dun bɛ sira la ka na hakili la novembre kalo tile 5 de don tile fɔlɔ ka taa bila tile 4 la ka taa bila tile 4 la d'accord bon mɔgɔ ma an ma min faamu an hakili la ko sogobɔ in ye ɲɛnajɛ lankolon de ye ɲɛnajɛ lankolon tɛ sogobɔ in ye bɛ tali kɛ kabini dankun na sigi kɛcogo wa sigi tɛ se ka kɛ n'i ma donsokɛ fɔ donc sogobɔ in sirilen don o de la ka na a bɛ donsoya kɔnɔ ko minnu ye gundolakow ye bamanan a ka ca la a kɛnɛkan ko fana bɛ yen nin gundola ko bɛ yen mais nin ko in fana kɛnɛkan ko bɛ yen sogobɔ y'o de ye gundola ko olu ka kɛnɛkan ko o de ye sogobɔ ye donc n'i y'i siri sogobɔ la a bɛ komi y'i siri i bɛnbaw ka baara de la i bɛnbaw ka taabolo de la ka tugu sogobɔ bɛ min jira sogo minnu bɛ bɔ wulakɔnɔ sogow de don olu minnu bɛ bɔ olu tigi ye jɔnni ye olu tigiw ye jinɛw ni sigifɛnw de ye olu mɔgɔ jumɛn bɛ se k'olu karaba o ye donsokɛ de ye donc baara gansan tɛ anw ye kodɔn k'a sɔrɔ a bɛ kɛ marakala a bɛ kɛ fɔ sigiyɔrɔ 2 sigiyɔrɔ 3 a bɛ kɛ jamanabugu a bɛ kɛ kirango nka waati dɔ de nana kɛ a kɛli gɛlɛyara tɔnw ma donc an kɔrɔw y'a miiri k'a fɔ bɔ anw bɛ se ka mun kɛ sisan yalasa nin bɛ se ka to sen na kudayi o de nana ni festival ye ko ka festival des masques marionnettes de marakala kɛ yalasa wari min bi sɔrɔ ka di tɔnw ma u ka se k'u ka tɔnɲɛnɛjɛ kɛ u yɛrɛ kolo la festival sigikun filɛ nin ye o de y'a to a kɛra Mali festival fɔlɔ ye nin y'a san 25 ye nin y'a sigi ko 21 ye a san 25 a sigi ko 21 an bɛ kan k'o kɛnɛ de labɛn nka e yɛrɛ b'a dɔn an ka jamana in bɛ cogo min na ni mɔgɔ min y'i ka ko lase ko sigi an ka seko n'an ka dɔnko n'an ka ɲɛtaa fɛnw ma a n'an ka danbe ma i tɛ dɛmɛbaa sɔrɔ donc anw dɛmɛbaa ka dɔgɔ mais ni min ko k'i b'a kɛ diɲɛ ɲɛnajɛ concert kirikaraw ye a bɛ hakɛ to concertw ye i bɛ dɛmɛbaa sɔrɔ o la mais min ye an yɛrɛ ka danbe n'an ka taabolo ye anw dɛmɛbaa man ca o de y'a to an b'an dama kasi ni mɔgɔ minnu bɛ se k'an dɛmɛ marakala ka b'o la yɔrɔ wɛrɛ ka b'o la a sigilen don maliyɛn danbe de kan nɛgɛjuru b'aw bolo nɛgɛjuru b'an bolo ni marakala ka segu ka moti ka kayi ka sikaso ka minnu b'a fɛ ka dɛmɛ kɛ mali kɔnɔ mali kɔ kan a tigi bɛ nɛgɛjuru jumɛn de ta bon n'u ye ne yɛrɛ ka nɛgɛjuru ta n bɛ mɔgɔ min chargelen don fɛnw na n b'o ka numéro d'u ma i bɛ se k'i ka nɛgɛjuru fɔ o ye 76 i ka nɛgɛjuru 70 Fodémusa Sidibe ka nɛgɛjuru 76 76 30 30 82 82 ani 33 33 i bɛ segin a kan 76 30 30 82 82 33 ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka festival ɲɛmɔgɔya sɛmɛna ne yɛrɛ la bravo bɛlɛni turu don turu sera bɛlɛni turu don turu sera donc ɲɛmɔgɔ yɛrɛ de bɛ ka kuma festival des marionnettes de Marikala a direction bɛ ne yɛrɛ de bolo sisan donc i bɛ dɛmɛ ɲini na n bɛ dɛmɛ ɲini na walasa a bɛ se ka ɲɛtaa sɔrɔ ka yakubaya ayiwa ka mɔgɔ dɔw y'an dɛmɛ ka ban n m'a dɔn ni bɛ se k'u tɔgɔ fɔ i bɛ taa fɛ kɛ Malitel y'an dɛmɛ NBB y'an dɛmɛ olu ye fɛn caman fɔ nka hali bi u bɛ se ka dɔ kɛ min tɛ nin n'Ala sɔnna ma a diyara ye i bɛ sigi i ka nɛgɛjuru kan ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka festival dɛmɛ 76 30 82 33 bon mɔgɔw ka kɛ kulu ye u kana kɛnɛ kan an k'an ka ɲɛnajɛ kɛ hɛrɛ ni baden na nɛgɛjuru ye 21 fonifu 11 makɔrɔw ka kɛnɛ don donso ka kɛnɛ don an bɛ dankun kan hɛrɛ tilenna kuma b'i bolo bon ne kuma bɛ ka ɲininkali de kɛ u b'a fɔ ko donso dɔw n'u taara kungo kɔnɔ n'u ma sogo sɔrɔ k'u bɛ yiri yɛlɛma ka kɛ sogo ye k'o kura ka na ne kuma bɛ ka dɔn n'o. o ye Modibo ye. Modibo de b'o kɛ. Modibo de b'o kɛ. Modibo wa. awɔ a yɛrɛ tulo b'i la Modibo. karamɔgɔ i da sɔgɔ ni ko.
ko foyi tɛ ni sababu tɛ kuma ye tiɲɛ de ye quoi. Kuma in ye réalité kalon foyi t'a la. I b'a mɛn ngɔnifɔla kɔrɔbaw da, an ye denmisɛnninw ye kɔntɛ i b'a mɛn ngɔnifɔla kɔrɔbaw da n'a y'a sɔrɔ i bɛ ngɔni lamɛn kosɛbɛ. Non, ne bɛ ngɔnifɔla kɔrɔ Balangame Bala, u b'a fɔ Balangame Gara, u bɛ Kayi région, o kɔni b'o dɔn. Voilà, bon ngɔnifɔla k'ale tun b'o kɛ. Ayi ngɔnifɔla kɔrɔ ka ca lamɛn. Oui. Ngɔnifɔla kɔrɔbaw b'a fɔ ko ni kabakurun ŋɛɲɛ ma ban ko sogo tɛ ban. Ko ni cangara bulu ma ban ko sogo tɛ ban, ko ni wɔlɔ bulu ma ban ko sogo tɛ ban. I y'a faamu ko. Donc o ye jiriw ye ka taga ali damatɛmɛ ngo kana donzokɛ bɔ a dama la quoi. E tɛ donzo ye e ye yɛrɛjiranji de e tɛ donzo ye e mɔgɔninfintɔ kan'i farati la kɔni i b'i yɛlɛma ka kɛ sogo ye i yɛrɛ b'i fa i sogo rɔ k'ala ka kɛɲɛ n'i ka saya ye hali bi o bɛ kɛ. Bon question filanan est-ce que ko ni donso ye wara faga n'a a dɔnna a bolo bɛ siri a kɔrɔ ye ka na n'a ye dugu kɔnɔ tiɲɛ de don wa tiɲɛ tɛ. Bon o ye wulibali ye dɛ ni donsokɛ y'a wara faga a bolo bɛ a fɔra i ye cogo min na bolo bɛ siri a kɔ de donc a bɛ taa kunbɛn ka sɛnsɛn ka na so de fo so. Non, ne delila k'a ye siɲɛ kelen mais pour moi bon fɛnw de don quoi sinon. parce que ɲɛnama min tɔgɔ f'i ye sisan o delila k'a ko de la ne de ye téléphone ci n ko ni samara donna n père de fɛn o delila k'a ko la ka na bon on n'a rien bon mɔgɔw y'a fɔ mais mɔgɔ denmisɛnnin ma ko dɔw bɛ yen c'est da la a b'i kɔnɔ ko fɛn dɔw quoi. ayi ninnu tɛ lɛgɛsɛ don kunfɛ ko tɛ ninnu ye dɛ. tiɲɛ dɔrɔn tɛ dɛ lɛgɛsɛ de don. mais ale mana wara faga jɔn de bɛna fɔ so k'a ye wara faga a ye taa kunbɛn jɔn de b'o fɔ. bon comme bi téléphone ko cayara. ayiwa. Fileka bɔra dɛ. Ale yɛrɛ taara o a siranna fileka ɲɛ wa. a b'a kɔnɔ wara fagara. wara fagara. fileka in de b'a fɔ ko wara fagara. fileka in min na fɔ sisan n'a y'a sɔrɔ a kelen don fileka in dɔ kɔni b'a mɛn a ɲɔgɔn donso dɔ b'a mɛn. o bɛ wuli cogo bɛɛ la k'a sɛgɛrɛ. ka fileka in yɔrɔ ɲini fo k'a ye. ou bien e bɛ se ka kɛ cɛkɔrɔba ye e ye fileka mɛn e den de bɛ se ka kɛ ni kuma a bɛ se ka kɛ Fode e bɛ se k'a fɔ Fode e k'i teliya ka taa fileka bɔra a b'a fɛ sɛ i teliya i ka taa sɔrɔ peut-être i bɛ taa sɔrɔ ko min mɔgɔ t'a dɔn. Fode bɛ taa peut-être a bɛ taa sɔrɔ warako de kɛra donc donsokɛ in de bolo fila bɛ siri a kɔ. kosɛbɛ k'a siri. wara ku bɛ tigɛ yɔrɔ min na parce que peut-être ale ye wara faga mais ale tɛ ka ku tigɛ a kan t'a da. a ye sera ka wara faga. a sera ka wara faga mais a kutigɛ kan t'a da dɛ. a bɛ weleli de kɛ n'o y'a sɔrɔ donso yɔrɔ ka surun yɔrɔ la o bɛ donso yɔrɔnin de bɛ wuli ka taa wara kutigɛ ale ye ni ne y'a faga ne Fode Musa ni ne ye wara faga bi yɔrɔ bɛ wele de a bɛ na kutigɛ ne tɛ ka kutigɛ a kutigɛ kan tɛ ne da. yɔrɔ de kan ka wele. yɔrɔ bɛ wele yɔrɔ bɛ na wara kutigɛ. ou bien gosi ɲagate olu bɛ wele donsobaw olu b'a kutigɛ ne min y'a faga ɲama fifa bɛ daminɛ kabini o yɔrɔ la. e ɲɛnama i bɛ bila su ka bila yɔrɔ la. voilà. i y'a faamu dɛ i n'i ma dɔn dɛ mais e kɔni bilara su bila yɔrɔ la fɔlɔ yanni a ɲama ka gɛn. parce que i ye karamɔgɔba de fa ni ye. wara ye donsoba de ye. ko mana ɲa yɔrɔ tɛ wele ko mana ɲa yɔrɔ ka wele. an ka taa fɛ kɛ wagati de sera i bɛ bɔ n'an ye nin dɔnkili in de dɛ. ko mana ɲa yɔrɔ bɛ wele ko mana ɲa yɔrɔ. ko mana tiɲɛ yɔrɔ tɛ wele ko mana ɲa. yɛrɛ tilenna. awa yɛrɛ bɛ. oui mɔgɔ laban de ye an tulo b'i la. denbaya bɛ di. baasi t'an na. bon ne ka kuma bɛ Lamini yɛrɛ de kan. i ko k'a fɔ k'aw bɛ barika ɲini aw y'o kuma min fɔ mɔgɔ min bɛ bila i mansa la o fana bɛ barika sɔrɔ wa e bilalen don maninkaw la e dun bɔra Lamini bɛ yen i bɔra ka bin ayi ne ma bin dɛ a ye mugu ci la sa a ma mugu ci ne la mugu min minɛ fɔlɔ ayi ne ma a ɲininka o la depuis ne y'ale mankan mɛn n'i y'a mɛn k'a fɔ ko Lamini ale ɲɛ tɛ n'a ye maninka jo mais ayi mais depuis ale ye kuma daminɛ ne ye sonsori ayi n'a ma yɔrɔ ɲini ka n'a woro tan tigɛ k'a di ka dɔrɔmɛ 100 fara kan
Mais de pas les kuma de mener sosori. Mais est-ce qu'elle est beau kalama? Ah, tout kalama. Sylvie. Sila. Ambifo. Itanzoko. Adiaraye. Niko. Faut ça Sylvie bika numéro dit tout numéro 76 30 82 33. 76 30 82 33. Nala sona. Modibo Traoré. Bika numéro dit numéro mago bila. Alsa kadunso ya nyini kafamu. 76 12 63 84. 76 12 63 84. Aywa nikuma bora ya na digira mo mina otigi ka haketo anyi nala sona makoro ka kene de do akambe do kumere. Tonton Lamini abara ko nyumanke tonton Lamini Tonton Lamini ayere ko nyumanke tonton Lamini